ko denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman bɛ ye mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni b'a fɔ ko wale ɲuman dɔnbaliya ko ye suya ye ko ni kɔni ko k'i ka kɛ hɔrɔn ye ka kɛ laden ka kɛ silamɛ ye k'i ka wale ɲuman dɔn o de y'a to bi an fana y'a ɲini barisa an b'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ko maliyɛn den sifinw ko jeunesse an bangebaga caman an bɛ jigila misɛn barisa an b'a ye k'a fɔ lemuruba den tolilen o de bɛ sigi lemuruba bɛ toli an mana denmisɛnnin dɔw ye k'a fɔ olu bɛ sisimafɛnw mini na u bɛ tile bɛ kuru u bɛ tewuliba la a b'an jigila misɛnya nka u n'a ta bɛɛ an y'a ye fana k'a fɔ sifin caman bi alhamdulilayi tare olu kɛlen don dususumadenw ye olu kɛlen don hakilisigidenw ye olu kɛlen don sababu ɲuman min b'a to an b'a fɔ ko alhamdulilayi hali n'an ɲɛ tɛ kɛnɛma bi fosi ma tiɲɛ baara kɛ ko ɲuman a n'a dusu a b'u kɔnɔ bi aw ka musoya jɛmukan fana y'a ɲini ni sifinnaka ninnu denmisɛn ɲuman minnu bɛ yen bi n'u cɛsirilen don fasojɔ la n'u cɛsirilen don k'u jɛniyɔrɔnin fin k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnninya tɛ se ka mɔgɔ tiɲɛ ko musoya tɛ baasi ye an ye wele bila cɛlakaw n'a musolakaw u ka na u ye baara minnu boloda u bɛ ka wale ɲuman min kɛ jamana kɔnɔ aw fana ka se ka bɔ a kalama o de y'a to bi an ka babu ale bɛna ta jeune ani entrepreneuriat social sifinw an'u b'u jɛniyɔrɔ min fin ka sɔrɔ a bɛɛ ma kɛ musaka sɔrɔli a bɛɛ ma kɛ n kelen k'a dun ye n k'a nafa sɔrɔ maa tɔw k'a nafa sɔrɔ n fɛ. émission musoya ye jamukan ye n bɛ kuma sigida taabolo kan cɛ muso denmisɛn maakɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka hakɛ sigi bɛ se ka diya cogo min mɔgɔw dusukun bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka se k'an ɲɛsin fasojɔ ma musoya jamukan ye adamadenya jamukan ye min bɛ lamɛn ka lase aw ma sibiri o sibiri nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa se a 12 ma segin ka kan o waati kelen na karidonya fɛ ani arabadenw wulada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 ka taa nɛgɛ kanɲɛ 19 na émission musoya bɛ labɛn ka lase aw ma a balimamuso n'a denmuso fɛ n ba ba alors liberté fiɲɛ siraw kan 97.7 fiɲɛ suuru musoya an ka muso faamuya sa an b'a lamɛnbagaw n'an kanuba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ salamu aleykum aw ni jɔ maa ka jɔ sabati ka wuridi ka banba kuda ye nin ye karamɔgɔ daɲɔ ka foli an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye musoya jɛmukan kanuba ani radio liberté lamɛnbagaw k'a fɔ k'aw ni cɛko kura aw ka kanu na aw ni cɛko kura aw ka lamɛnni na bi babu ani sifilakaw de bɛ ɲɔgɔn bolo an ye wele bila maa caman ma ni ma fili fiyewu denmisɛn 5 de kan ka tɛmɛ bi an y'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ aw b'a dɔn coronavirus bɛ sen na bɛɛ tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na o de y'a to an b'u ta kelen kelen ni ala ka jɛ ye maa min bɛ an bolo kɔrɔ nin waati in na ale fana ye denmisɛn cɛsirilenba don hali ni ne denmuso don bɛ se ka fɔ n karamɔgɔ don jamana jɔ sira la n karamɔgɔ don dusutaya la k'a dɔn k'a fɔ ko musoya tɛ baasi ye ko muso kan k'i cɛsiri ni maa kan ka wuli jamanajɔ la muso kan ka wuli jamanajɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw barisa i sifini don tuma min na o de y'a to fanga b'i la dusu b'i la i senkɔrɔlaw ɲagasalen tɛ barisa ni denmisɛnw tɛ yen nɔ furu tɛ yen a ka ca ala fɛ i bɛ se ka ko caman fana boloda o de y'a to bi an ye wele bila an balimamuso n'an denmuso Fatumata Bubu Koyita ale kɛlen don ka baara dɔ boloda an b'a dɔn k'a fɔ entrepreneur fana don denmisɛn min don a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan nɔ a bɛ baara musɔrɔ camanba de bɛ a kunna a da bɛna sa ma an delila ka kibaruya dɔ fana di anw ma n'a bɛ fɔ a ma ko femme d'ambition fo an ye ɲina minnu y'a jɔnjɔnw ta an y'olu wele ka na nka ale fana san 2019 2019 ale de tun kɛra jɔnjɔn tabaga ye Fatumata ça va? Ça va. Tout va bien? Tout va bien. Et tu as duloki in to yan ne bɛ duloki in de tɔ la e bolo duloki in cɛ ka ɲi sa ça va bien? Ça va. Min ye i ka ko diya ni ye o ye i labɛnni ɲuman don i bolo b'i yɛrɛ kɔ nka n'a fɔra fana k'i bɛ nin baaraba in e bɛ taa sɔrɔ cogo jumɛn ka nin baaraba ninnu kɛ ka tila k'i occuper i yɛrɛ la tantɔ. Merci beaucoup. Bonya diyara n ye. N bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. A ma nɔgɔn. Mais ne bɛ se k'a fɔ n y'a sɔrɔ an ka so de. N y'a sɔrɔ n ba cɛsirilen don. N y'a sɔrɔ n fa cɛsirilen don. Et puis ni mɔgɔ minnu fana bɛ to ka jɛ n y'a ye o fana cɛsirilen don. Donc je me suis dit que denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Même si c'est pas facile an kɔni k'a daminɛ. Donc o de la je sais quand même ka taga dɔɔni dɔɔni. Alhamdulilayi. N'an lamɛnbaa minnu bɛ k'i lamɛn sisan n'an kan ka fɔ Fatumata Koyita Fatumata Bubu Koyita ale ye jɔn de ye barisa ni siɲɛ fɔlɔ ye musoya jɛmukan kɛnɛ kan mɔgɔ minnu t'i dɔn n'i kan k'i yɛrɛ fɔ bien que n b'a dɔn a ma nɔgɔn mɔgɔ k'i yɛrɛ fɔ e bɛ mun sɔrɔ ka foli ɲɛna. Alors Fatumata ne tɔgɔ Fatumata Bubu Koyita
n ye kalan kɛ diplôme min bɛ n bolo o ye communication ye donc n ye baara kɛ yɔrɔ caman na téléso la radioso la n yɛrɛ ye entrepreneur ye n bɛ nɔnɔ feere ani fɛnɛ association dɔ bɛ n bolo ko mouvement Mali propre o association in sigilen don ka musow dɛmɛ ani denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ fɛ ka kɛ dans le domaine de l'environnement sanuya ko fanfɛla la donc n b'o fɛnɛ jɛkulu kunna. Alhamdulillah. Yɛrɛ sigilen don Bamakɔ quartier jumɛn na? N bɛ Sangarebugu la. Sangarebugu, alhamdulillah. I ko k'i bɛ nɔnɔ feere ni tɔgɔ jumɛn ye? Fatumata Lɛ wa i ka nɔnɔ tɔgɔ? N ka nɔnɔ tɔgɔ Lɛ honorable. Lɛ honorable. A dalen don n fa de la vu que ale tun kɛra député ye. Alhamdulillah. Donc n b'a wele honorable donc j'ai voulu garder ce nom. Voilà. Alhamdulillah. Lɛ honorable nɔnɔ kɛnɛ de don wa yawo ni fɛn na a bɛɛ de b'a la? Alors sisan produit fila de b'an bolo sugu la nɔnɔ kɛnɛ ani yawo an bɛ fɛ ka spécialiser tuguni ka se ka fromage ni beurre kɛ surtout ne bɛ fɛ ka muso yɛrɛ de bila ni secteur in na ka dɔn k'a fɔ hali n'an ye muso ye élevage fɛnɛ muso jɔyɔrɔba bɛ yen nɔ voilà. Donc e ta tɛ nɔnɔ bɔli kan sa misiw yɛrɛ b'i yɛrɛ bolo quoi? Alors misi tɛ n bolo fɔlɔ donc an ka laɲini ye o de ye an ka se ka production kɛ maintenant sisan n bɛ ka transformation ni commercialisation de kɛ fɔlɔ. Ok. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka lajigin kɛ k'a fɔ aw bɛ musoya jɛmukan kan 97.7 radio liberté aw ka bi babu a bɛna boli sifinnakaw de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaka minnu cɛsirilen don jamanajɔ la an b'a fɔ a ma jeune ani entrepreneuriat social jamanajɔ sɔrɔ min don k'a fɔ ko n bɛ entreprise dayɛlɛ n kelen k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ tɔnɔɲini ye tɔnɔbɔ ye o tɛ bi na an ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka farafinna gun kan minnu bɛ ɲini denmisɛnninw fɛ kosɛbɛ u k'a kɛ n bɛ dɔ sɔrɔ maa fana wɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ fɛ barisa ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ko ni kelen taara sanfɛ ni tɔw ma taa a bɛ kɛ gɛlɛya an b'a dɔn farafinna bɛ retard la kojugu donc walasa farafinna ka se ka bɔ retard la fo fɛn caman de ka se ka kɛ denmisɛnninw bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na bɛɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ o b'a to baara da a bɛ mɛn si la a b'a to fana maa caman bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ɲɔgɔn fɛ donc an ye wele bila an ka maa fɔlɔ min ma kɛnɛ kan ale ye Fatumata Bubu Koyita ye an n'a bɛna masala kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛlen don ka hakilina min boloda n'a bɛ fɔ a ma ko gala des femmes entrepreneurs ni ma fili fiyewu sibiri nata an bɛ n'o kɛnɛ sigi sɔɔni Fatumata da bɛna se o ma nka yan'o cɛ an b'an lamɛnbaaw n'an kanubaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka hakililajigin kɛ k'a fɔ aw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati in na musoya bɛ direct la musoya page kan min ye MUSOYA an ka Facebook page an bɛ direct kan o la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye LTV jabaraninw n'aw b'an ta sini kari fo ka se araba ma sɔgɔma ani sufɛ siɲɛ 8 dɔgɔkun kɔnɔ aw bɛ se ka aw ka jɛmukan mandi ta LTV sanfɛ maa bɛ an lajɛ LTV kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen fana ye an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn radio la bonne nouvelle an ma ɲinɛ o fana kɔ barisa an b'a dɔn k'a fɔ mardi o mardi tarata o tarata an bɛ bɔ bonne nouvelle fana sanfɛ n'o ye église catholique radio an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an b'a dɔn chrétienw catholique bɛ carême na an b'a f'u bɛɛ ko ala ka nin su in ala k'an nɔgɔya bato fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔ yarabi ala ka bato ninnu bɛɛ timɛ radio la bonne nouvelle 96.6 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen mardi o mardi aw b'an lamɛn à partir de 18h30 an bɛ foli ni kanu lase aw bɛɛ lajɛlen ma ne b'a fɔ ɲɛna ko musoya jɛmukan kɔni ye adamadenya jɛmukan de ne kɔni ye kuma lasela de jɛmukan in bɛ lase ni an balima caman ka dɛmɛ an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Abu Magaraga ye ale kanu cɛsirilen don an ka bɔlɔlɔ kɛrɛfɛjuguw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Facebook kan an bɛ Abu an b'i fo kosɛbɛ mɔgɔ fana bɛ k'an lajɛ tuguni musoya page o ye MUSOYA an ka foli bɛ ne yɛrɛ fatɔma ye n'o ye Mamadu Berté k'an kɔni bɛrɛ ka batakiw bɔ ɲɔgɔn kan saw yɔrɔ o ye Mamadu Berté ka baara ye an ka foli b'a ye kosɛbɛ Moulaye Touré sɔrɔkakɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ale bɛ LTV équipe la Sidibe n'a ka jama bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ aw ye Moulaye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn e kɔni bɛ ɲini ka kɛ musoya jɛmukan technicien attitré an ka foli b'i ye ne karamɔgɔ Abdou Touré hali n'a ma studio kɔnɔna sɔrɔ nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ a y'a jɛni ɲɔgɔn fɛ an ma seereya caman ta bi barisa an b'a fɛ ka kuma kosɛbɛ ni denmisɛnninw ye nka seereya minnu fana bɛ an bolo kɔrɔ Abdou y'a jɛni ɲɔgɔn fɛ k'olu sigi ɲɔgɔn kan an ka foli bɛ a ye kosɛbɛ ko a Touré ne yɛrɛ dɔgɔkɛ ni balimakɛ an'an ka radio technicien attitré an ka foli b'a ye kosɛbɛ Mamadu Ɲagado DJ WhatsApp ale bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ cogo la musoya ni comprendre la femme an ka muso faamuya sa c'est sur la radio liberté 97.7 MHz musoya jɛmukan kanubaw ni radio liberté lamɛnbaaw aw ni jɔ salam aleikum b'aw fo tuguni kanu na k'aw fo aw ka lamɛnni na
ka kila jinge ka fo o sogolendo o ka radio mandila no ye radio liberté o ka jamuka mandi musoya kene bi amena masala ni anga shifu de kengera da shifu no cheselendo jamana josrauka mami mambulo ko ni watina ale Fatmata Bubu Koitaye anye wole blama atoma parce que abado fiena bana coronavirus ale te ka fonyo konyo chama fanga to nyoko kan don kanye anyini mo fo kana kilingili Fatmata amese kana soni ka nyiningalo tengo ilani mo ngomunu fana ba fe ka nyiningale tengo Fatmata la ubieku akna blakana shifu ka bara kenyere ye bara daw shifu ka politique saw shifu ka jamana kanu saw action civique ou les citoyens ni mama ba fe ki dado la bataki saw lu dale no en watina 60 82 29 29 60 82 29 29 bataki sera flana au 70 30 60 30 70 30 60 30 bataki sera savana au 50 39 96 96 50 39 96 96 kanga bima welele kulu bisimla auto la compagnie ngali tengo ula obuna ke aw yɛrɛ balimamuso n'o denmisɛnw tanti ne kuma b'a fɛ. émission musoya ye jamukan ye n bɛ kuma sigida taabolo kan cɛ muso denmisɛn maakɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka hakɛ sigi bɛ se ka diya cogo min mɔgɔw dusukun bɛ se ka lafiya cogoya min na an bɛɛ lajɛlen ka se k'an ɲɛsin fasojɔ ma musoya jamukan ye adamadenya jamukan ye min bɛ labɛn ka lase aw ma sibiri o sibiri nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa se a 10 ma segin ka kan o waati kelen na karidonya fɛ ani arabadun wulada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ani 7 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 10 ani 9 na émission musoya bɛ labɛn ka lase aw ma a bɔra muso n'a denmuso fɛ kunbaba a bɛ liberté fiɲɛ siraw kan 97 ani 7 tɛmɛ 7 fiɲɛ suuru musoya an ka musow fɔ. An b'a lamɛnbaaw n'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo a ka di n ye yani ka ni émission in ta yɔrɔ jan ka tasi bila kɛ barisa a b'a dɔn k'a fɔ bi an ka sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaka minnu jeune actif n'u wililen don k'u jɔ kosɛbɛ jamana jɔ la an b'a dɔn k'a fɔ ale kelen tanyana bi n'o ye Idrissa ni bɛɛ ko a ma Idi Mayiga an ka foli bɛ a bangebaaw bɛɛ lajɛlen an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Bugoyi Mayiga ale denkɛ fɔlɔ don ka tasi bila kɛ u ma k'a f'u ye vraiment ko ala ka hinɛ ala k'u sɔn limaniya caman na ala ka an balimakɛ an'an denkɛ ala ka baarabara dali nɔgɔya a ye an b'a dɔn k'a fɔ ni kɔni kɛlen don ka maaw dabali ban nka an bɛɛ bɛ kalifa de la yan nɔ ni ma ma nali ma i tɛ ban taali ma ka kunna dɛ nka bɛɛ de ye nin sagati in ta i na don k'a fɔ don kelen kɔni e bɛ diɲɛ to kuma an bɛ barika da ala ye k'a ni ce halisa ala k'an sɔn limaniya la ala k'an ci ɲuman na a bɛ s'an yɛrɛ ma don min na k'a sɔrɔ an bɛ sira ɲuman kan k'a fɔ Bube ni a furumuso n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen vraiment on est de cœur avec vous ala k'aw sɔn limaniya ala ka a kun aw la ala k'a kun aw la. Ça va Fatmata? Oui, ça va. Tout va bien? Bien. Alhamdoulilah. O ko mun de bolo dalen do ko gala des femmes entrepreneurs. Donc o de y'i ka projet kura ye sisan nɔ k'an bɛna nin baara in daminɛ sibiri don bi kunɲɔgɔn. Mun de do hakilina jumɛn de do e nana n'a a ye cogo jumɛn? Ayiwa hakilina caman nana ni gala in ye. An ye jateminɛ kɛ ne yɛrɛ ye entrepreneur ye n y'a ye k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka jago daminɛ financement ma nɔgɔ bɛɛ b'a dɔn jagokun sɔrɔli ma nɔgɔ kuma dɔ la fɛnɛ an b'an ɲɛsin so minnu ma n'u b'a fɔ ko centre d'incubation olu ka se ka an bilasira an ɲɛ b'a la olu b'u limiter formation dɔrɔn de la mais min ye ka se ka musaka di ka se ka installer o ka gɛlɛn ani hakilina filanan n y'a ye k'a fɔ c'est vrai que politique caman tannen don Mali kɔnɔ mais n'an kumana entrepreneuriat kan cible dɔw de bɛ yen muso dɔw bɛ minnu handicapés ye minnu bɛ lujura bɛ minnu na minnu ma fana ma kalan olu ka ca donc an ko an yɛrɛ minnu kalanna gɛlɛya b'anw kan olu ta yalima o kɔni ma nɔgɔn donc je me suis dit il faut que an ka hakili to olu la c'est vrai qu'an yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ la mais an fana kan ka wuli k'olu dɛmɛ parce que possibilité dɔ fana b'an bolo anw kalannen don an bɛ se ka opportunité wɛrɛw sɔrɔ o de la hakilina in nana n y'a ye fana an muso caman denmisɛnninw komi mɔgɔkɔrɔbaw an bɛ ka wuli k'a fɔ ko an bɛna jago kɛ n'o ye entrepreneuriat ye mais bɛn tɛ yen an tɛ au lieu que an ka fara ɲɔgɔn kan pour amener cette solidarité ka bɛn kɛ an bɛ ka kɛ kɛlɛw ni kɔrɔmatigɛliw ni fɛn wɛrɛ donc je me suis dit il faut k'an ka nin ko in sigi sen kan mɔgɔkɔrɔbaw minnu tɛmɛna hali ni entrepreneuriat tɛ olu bɛ se ka ladilikan minnu di anw denmisɛnninw ma olu bɛ se ka na ni kuma kɔrɔ minnu ye k'a jira k'a fɔ an ye muso ye déjà gɛlɛya bɛ muso ni yɛrɛ ye muso ye gɛlɛya yɛrɛ de don an bɛ se ka
am se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na et surtout n'a nana nin sira in taabolo la fɛn jumɛn de ka ɲi n'o cɛ ka ɲi n'an kan k'o kɛ donc hakilina in nana ten de pour que an ka se ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Ni ko gala anw bɛ dumuni ni dɔn de mɛn gala la donc e ta in bɛna bɔ dumuni ni dɔn hukumu kɔnɔ wa mun de bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni filɛ ka min fɔ ni bɛn ni keleya bɛna sabati ni muso caman bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ ani muso minnu bɛ kɛrɛfɛ dɔn bɛn na ni lujuya b'u la n'u ka kalan ma taa yɔrɔ jan k'a fɔ k'e bɛ se ka sababu ɲuman sɔrɔ k'a d'u ma walasa u fana ka jago kun dɔ sɔrɔ u ka se ka wuli ka dɔ k'u yɛrɛ ye. Gala kɔni ne bɛ min dɔn a la o k'i kɔnɔ fa ka wuli ka dɔn kɛ ani ka duloki ɲumanninw don donc e ta in y'a la jumɛn ye sisan. An ta in t'o ye parce que an t'a fɛn ye ka taa dɛmɛ ɲini ka na ka tila k'o don organisation na n'i y'o fɔ dɔrɔn dɛmɛ bɔra la o tɛ humanitaire ye donc o de la an kɛ mɛ ka offre de sigi parrainage a laɲininen don entreprise société association personne de bonne volonté nka n'i y'a mɛn ko mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ kɛ an ka se ka nin fɛn in sɔrɔ ka muso ninnu dɛmɛ donc pour que ka se ka nin kuma in bɛɛ kɛ an bɛna panel de sigi panel dɔ bɛ kɛ sɔgɔmada fɛ le 27 barodaw a bɛna barodaw sigi wala sɔgɔmada fɛ baroda fɔlɔ ni sibiri nin bɛɛ bɛna kɛ min sisan a bɛɛ bɛ kɛ hôtel Azalaï de la hôtel Azalaï Salam na ok Salam kɔrɔ donc ni jiginna ka bɔ pont filanan kan dɔrɔn hôtel min yɛrɛ bɛ Memorial Modibo Keyita kɛrɛfɛ a bɛna kɛ yen de donc a bɛ daminɛ heure jumɛn a bɛ daminɛ 9h depuis sɔgɔma 9h depuis sɔgɔma n'a daminɛ n'an ye ouverture officielle kɛ baroba fɔlɔ bɛ daminɛ o de bɛna kuma entrepreneuriat kan an kɛ mɛ ka centre d'incubation mɔgɔ caman wele ani jeunes minnu bɛ fɛ k'u lancer minnu yɛrɛ fɛnɛ m'a daminɛ ou bien minnu y'a daminɛ ni jeunes a bɛɛ de bɛ fɔ a la cɛw ni musow ou bien an musolakaw dɔrɔn de kun an ko don musolakaw dɔrɔn tɛ fɛn in dabɔ kun ye muso ye mais n'i y'a mɛn muso ye ko cɛw donc bɛɛ an tɛ taa ɲɔgɔn kɔ donc baroda ninnu dayɛlɛlen don bɛɛ ye musow b'a la cɛw b'a la denmisɛnw b'a la donc an kɛmɛ ka mɔgɔ caman invité ka na o la u ka se ka n'u hakilinataw di baroba filanan o ye sanuya ye parce que ne ko n ko c'est vrai que musow kan ka dɛmɛ mais muso caman tɛ sanuya sira kan donc c'est pour que ka kuma sanuya kan mun de la Mali nɔgɔlen don bi ko jumɛn de bɛ se ka kɛ musow yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye donc o fɛnɛ baroba ni kɔni sera ka kuma o kan surtout mana mɔgɔ bɛ se ka mana ye k'a to yen cogoya min na anw bɛ kɔrɔbaya tuma min na an mamusow n'an baw u tun bɛ taa sugu la ne yɛrɛ ye n ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ ma mana ye nka sisan mana bɛ fan bɛɛ n'i ye mɔgɔ ci mɔgɔ ni so tɛ taa i ni palan tɛ taa i ni filen tɛ taa i ni fosi bɛɛ ko mana n'i ye fɛn 100 san i bɛ fɛn 100 kɛ mana 100 kɔnɔ o mana dun bɛ tila ka fili de environnement kɔnɔ i mana taa yɔrɔ yɔrɔ mana dun tɛ tunu ala hɛrɛ la kelen don ka gɛlɛya lase jamana tɔw bɛ ka mana b'u ka diɲɛnatigɛ la o don o don anw b'a farala kan vraiment ni sera ka kuma nin mana ko in na a bɛ diya ne ye dɛ an bɛna kuma o yɛrɛ de kan mana ninnu mana cɛ u bɛ taa recycler cogo min nafa wɛrɛ minnu b'a la ne t'a fɛ a ka se hali cɛli ma ne b'a fɛ fana ka kuma a diminuer yɛrɛ de kan parce que mɔgɔ caman bɛ kuma ɲaman bɔli de kan mais ɲaman yɛrɛ bɛ se ka diminuer cogoya min na bɛɛ ka dɔɔni bɔ i ka ɲaman bɔta la je crois qu'o fana bɛ fisaya kosɛbɛ quoi jamana ɲɛmɔgɔw fana ka fara an kan o ko la et puis fo maliyɛnw fana ka sɔn donc an ka politique kɔni y'o ye ka taa dans ce sens n'o baroba fana bɔra yen baroba sabanan o bɛ bɛn o bɛ kɛ 17h kuma donc o bɛ kɛ muso minnu cɛsirilen don minnu ye baara caman kɛ Mali kɔnɔ pour que olu fana ka na u ye minnu min kɛ k'o fɔ ka se k'u ka conseil di ladilikanw di musow ma après an bɛ sɔrɔ ka remise ni fɛnw ne ko k'i b'an nata depuis sɔgɔma fo 17h o ye baroda sabanan daminɛtɔ ye o bɛ kuncɛ kuma o kuma o b'a sɔrɔ kɔni an donna su la dɛ an tɛ k'an tilen ni bolo yen nɔ i bɛ dumuni d'a ma wa i bɛ ji d'a ma wa a ko bɛ cogo jumɛn i dun b'a dɔn fana ni ko musolakaw an bɛɛ de b'an cɛ ka taga donc a ko bɛ cogo jumɛn musaka wari de bɛ sara a la wa ou bien n'a ye min diya dɔn o bɛ na de. Alors baroba fɔlɔ ni filanan sɔgɔmada fɛ o kɔni ye accès libre o dayɛlɛlen don bɛɛ ye o dayɛlɛlen don bɛɛ ye et puis an ka page Facebook bɛ yen nɔ Gala des femmes entrepreneurs an ka numéro fɛnɛ bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'o kɛ o b'an wele joona an b'u tɔgɔ sɛbɛn o kɔni ye gratuit ye. a i tɛ numéro di ɲɛ kelen. voilà an ka numéro ye 71. parce que an bɛɛ tɛ Facebook kan dɛ 71. 95. 25. 21. ok donc 71 9 5 2 2 2 1. 71 95 25 21 hali ni fufu do k'a fɔ k'a dayɛlɛlen don bɛɛ ye mais f'i k'i tɔgɔ de sɛbɛn donc an b'a ɲini ni mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an na k'u b'a fɛ ka taa nin Gala des femmes entrepreneurs n'a babu bɛ sigi sibiri bi kunɲɔgɔn Salam na hôtel Salam Azalaï sɔgɔma à partir de 9h fo k'a se lagasara ma u k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ sɛbɛn de b'a la musaka kɔni tɛ sara nka ni sɔgɔmada baro kuncɛ la sisan lagasara kuma donc sufɛla ta mana na k'a fɔ ko jɔnjɔn bɛna di
muso ma wari sara b'o la awɔ o ye réservation wari sara b'o la ni 16h commencera wari sara b'o la o réservation ye 1000 voilà an y'a kɛ 1000 pour que k'a nɔgɔya muso muso bɛ fɛ ka na ka mɔgɔ wɛrɛw ye parce que kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fɛ ka e tanti kunba ye a ma nɔgɔn mais a b'a dɔn n'a taara yen a bɛna sɔrɔ k'i ye ka kow f'i ɲɛna donc an y'a kɛ 1000 pour que muso fɛn fɛn bɛ se ka na bɛɛ ka se ka sɔrɔ ka don ni mɔgɔ ko sa tanti kuma yeli gansan 1000 sara o tɛ ne bolo da gɛlɛyara kojugu bisimila tanti kuma donna sisan n'i b'a fɛ k'a ye i bɛ wari de sara wa donc sisan nɔ ni mɔgɔ min ye o wari sara i t'a ɲɛfɔ a kana kɛ k'a fɔ komi i bɛ ka wari de ɲini i n'i ka denbaya ou bien halisa i ka se k'i ka sanu n'i ka bugulu ɲumanw san ou bien ka t'i sɔniw dilan wari in bɛna kɛ mun de i bɛna wari min sɔrɔ a bɛna kɛ mun de dumuni ni hôtel sɔngɔ ni fɛnw bɔlen bɔ a la dumuni ni hôtel sɔngɔ bɔlen kɔ a la wari in bɛ ka ɲini ka se ka muso lujuratɔw de dɛmɛ muso minnu cɛ tanyara ani muso denmisɛnnin minnu parce que an ye appel à candidature de kɛ réseaux sociaux kan ani an ye recensement kɛ sigidaw la mɔgɔ dɔw y'u ka mɔgɔw ci an ma k'a fɔ ni balima dɔ bɛ yen a cɛ banna ni balima dɔ bɛ a bɛ gɛlɛya b'a la an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na an ye dossier min sɔrɔ a ka ca ni plus de mɔgɔ 100 personnes mɔgɔ 100 donc an y'a ye k'a fɔ covid bɛ yen ɲina dɛmɛ a ma nɔgɔn an bɔra mɔgɔ 100 la an nana an bɛna 50 la a mana kɛ cogo cogo n'an bɛ se ka 50 dɛmɛ bon an ka laɲini kɔni ye o ye ka se ka 50 femmes installer ou bien mɔgɔ 25 donc wari in o ye ka se ka olu de dɛmɛ ka se k'u lancer o wari in fɛnɛ parce que réservation ye wari in dɔrɔn t'a bɔ dɛ anw kɛmɛ ka an taara mɔgɔ caman fɛ an ye lettre bila yɔrɔ caman dɔw m'an jaabi dɔw y'an jaabi donc minnu y'an jaabi nin ye wagati an kɔni b'olu fo k'olu waleɲuman dɔn minnu ye dɛmɛ d'an na ka da an na ka se ka parrainage ninnu kɛ halisa an mago bɛ dɛmɛ de la mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se ka parrainage kɛ ka muso 1 parrainer ka muso 2 parrainer en tout cas an kɔni bɛ yan nɔ et puis a bɛɛ bɛna kɛ. n'i ko k'a parrainer sisan muso ninnu bɛ parrainer an ka segin a kan halisa muso ninnu bɛ parrainer kun jumɛn de la mun de bɛna kɛ muso ninnu ye. muso ninnu bɛ parrainer an bɛ ka jagokun dɔ de ɲini u ye ni jagokun in sɔrɔla muso ninnu caman bɛ komi an y'a fɔ cogo min na o ma taa école la olu t'a dɔn jago min ka ɲi min yɛrɛ bɛ se k'a to olu bɛ nafa sɔrɔ a la donc anw fana bɛna kɛ ni événement in banna ye an bɛ se ka ladilikan mun d'u ma karisa ni e ye nin kɛ i ka nafa bɛ nin na nin de ka di ye n'an taara nin sira fɛ donc n'an y'an to o ko ninnu na an bɛ sɔrɔ k'u installer et puis o muso ninnu installer la sisan joli dɔ de bɛna d'u ma mun de bɛna d'u ma wari jɛ de bɛ cɛ ka d'u ma ka kɛ jagokun ye wa ou bien fɛnw de fana bɛ san ka d'u ma. fɛnw de bɛ san ka d'u ma parce que n'i ye warijɛ ta k'a d'u ma k'a lajɛ mɔgɔ min bɛ degun na a bɛ se ka taa don fɛn wɛrɛ la an kɔni bɛ yan fɛn fɛn kan ka san exemple ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka namasa feere a b'o k'an mago bɛ taabolonin na o bɛ dilan cogo di menuisier fɛ an b'o dilan an bɛ taa namasa danga la namasa ni nin bulu minnu kan ka san après an b'a lajɛ an bɛ se ka dɔɔni min yɛrɛ da yɛrɛ ma. awɔ hali n'a kɛra 200 ye passe fana ka taa. passe donc voilà an b'o montant fɛnɛ d'u ma an bɛ k'olu bɛɛ examiner. ani don fɔlɔ n'an sɔngɔ n'i bɛ bɔ so kɔnɔ. voilà il faut ka dɔɔni to yen nɔ. an bɛ k'olu bɛɛ k'u sigi sen kan parce que an ka laɲini tɛ dɔrɔn ka ni dɛmɛ ɲini k'u sigi parce que n'o kɛra a bɛ n'a fɔ o ye fu de ye. ka tila k'aw kɔ don o la a tɛ fɛ k'aw kɔ don o la. an tɛ fɛ k'an kɔ don o la an b'a fɛ ka système dɔ de sigi parce que ni ko in mɛnna an ka fierté fɛnɛ ye parce que ɲinan an kun bɛna stand kɛ muso minnu bɛ jago kɛ u ka produit ka jira mais covid la an y'a bɔ a ma an ka laɲini ye fɛnɛ édition wɛrɛw la an ka se k'an ka ancien bénéficiaires présenter k'a fɔ salon ni kun bɛ ka nin kɛ a filɛ nin niveau la mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka. ani y'a ta ko filanan de ye quoi. ni y'a ta ko fɔlɔ de. ni y'a ta ko fɔlɔ de donc an bɛ ka fɛn caman sigi sigi. donc san wɛrɛ ni ala sɔnna minnu dɛmɛna ɲinan an n'olu ka baara nɔ ye. olu ka baara nɔ ye. ok alhamdulilayi donc aw b'a fɛ sisan ka muso joli de accompagner muso lujuratɔ ani muso minnu cɛ sara aw b'a fɛ ka mɔgɔ joli de accompagner a bɛna musaka di mɔgɔ joli ma a bɛna mɔgɔ joli bila u ka se k'u ka cadaw an'u ka jagow sigi u yɛrɛ ye. an ka laɲini kɔni ye ɲinan ka muso 50 femmes 50 de installer mais n'an ma se ka 50 installer an ka se ka tilancɛ kɔni installer n'o ye 25 ye programme min don. aw ye musaka min sɔrɔ sisan a bɛ se ka mɔgɔ joli installer o la. an ye musaka min sɔrɔ sisan kɔni an bɛ se ka mɔgɔ 20 an bɛ se ka mɔgɔ 20 installer. dɔɔni m'an jɛ halisa. dɔɔni m'an jɛ halisa parce que halisa mɔgɔ dɔw an bɛ ka dɔw ka réponse kɔnɔ fɛn min don ɲinan gɛlɛyara kosɛbɛ parce que anw y'a daminɛ depuis novembre halisa sisan dɔw m'u ka réponse kɛ donc halisa an bɛ ka mɔgɔw ka réponse kɔnɔ sani événement don cɛ. ni mɔgɔ min b'a fɛ sisan ka aw lase k'a fɔ k'u b'a fɛ ka kɛ partenaire ye gala la surtout n'a sɔrɔ butigi bɛ minnu bolo ou bien minnu bɛ musow ka masiriw sigi dilan donc n'a sɔrɔ olu b'a fɛ ka na sisan aw dɛmɛ u b'aw sɔrɔ cogo jumɛn a bɛɛ ye nɛgɛjuru kelen de ye wa
ou bien sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ bɛ aw la. A bɛɛ ye nɛgɛjuru kelen de u b'an wele. An n'u bɛ kuma surtout ni muso minnu ye entrepreneur ye. Parce que faveur ba bɛ kɛ olu ye. On a plusieurs offres. Donc ni muso min kɔni bɛ jɛ. Aw bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru kelen in don 71 95 25 21. Donc ni mɔgɔ min fana tulo bɛ an na k'a fɔ ko baɲumankɛ tɔnw b'u bolo walima u bɛ jago de la u b'a fɛ fana u ka ko fɛnw ka kodɔn ou bien u bɛ fɛn minnu feere a kɛra tulu ye o a kɛra dumunifɛn ye o a kɛra fini ye o k'a fɔ ka client fana ye muso ye u b'a fɛ k'u sen don ni gala des femmes entrepreneurs la u ka Fatumata Bubu Koyita la wele 71 95 25 21 barisa a bɛ ka ŋaniya min sigi a tɛ k'a sigi a kelen ye a bɛ k'a kɛlɛ walasa muso lujɔratɔ ani muso minnu cɛw sara an k'u lamɛn DJ WhatsApp an b'a ɲini i fɛ nin waati in na mɔgɔ fila an y'olu lasɔrɔ olu kɔni tɔgɔ tara ka ban Fatumata fɛ olu bɛna participer projet in na ni Ala sɔnna ma dɔ bɛna d'olu fana bolo ka se k'u ka jagokun u ka se k'a sɔrɔ ka se k'u sigi u yɛrɛ ye yanni o cɛ ka tila jigin kɛ k'a fɔ aw bɛ musoya jɛmukan kɛnɛ kan bi ani sifinnakaw de bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaka minnu cɛsirilen don jamanajɔ la minnu cɛsirilen don u ka kɛ misali ni sababu ɲuman ye u hɛrɛ ani u suma a ka se u sigira ma a ka se jamana ma a ka se u jamanaden ɲɔgɔn tɔ ma nin waati in fana na n kɔntannen don parce que an ka chef de guerre n'o ye Ibrahima Jiginɛ ye ale ye kɛnɛ sɔrɔ nin waati in na a barila na ne ko non ko Jiginɛ bɛ se bɛɛ ɲɛ n ko parce que a tɛ retard la diɲɛ na nka ku b'a sɔrɔ ko dɔ sera a kana tila k'a fɔ an ɲɛna a bɛ kɛnɛ kan balimakɛ ça va chef de guerre an b'i fo k'i waleɲuman dɔn tout va bien ça va basi kɔni t'aw la Ala kana basi k'aw la gɛrɛnaden tɔw dun ça va tout va bien mɔgɔ minnu bɛ k'i lamɛn n'i bɛ se k'a f'u ɲɛna nin waati in na jɔnni de ye Ibrahima Jiginɛ ye aw ni sɔgɔma n bɛ excuser n ka retard la o t'i sɔn ye hali dɔɔni o tɛ n sɔn ye barisa sɔgɔmada in na n wulila n ka musokɔrɔba fari man d'a la dɔɔni donc n taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la sisan y a du mieux donc ani petit frère bɛ yen Ala ka nɔgɔya kɛ amin Ala ka tɔgɔ dɔgɔya o de ye n bila retard ngo bɛɛ i kan di engagement hali n'i ba man kɛnɛ i kan ka min kɛ i y'o kɛ joona ka kalifa dɔgɔnin na ka tila ka na i ka kumakan bato chef de guerre kɔni n dabaliya de bɛ ban kuma bɛɛ e la merci donc ni mɔgɔ min ko sisan ko Ibrahima Jiginɛ ale ye jɔn de ye parce que ne ye siɲɛ fɔlɔ an ka kɛnɛ k'a diya ka ɲɛ kosɛbɛ e nana an ka wele jaabi na an kan k'i ɲɛfɔ mɔgɔ min an bɛ mun de fɔ Ibrahima Jiginɛ ye sifinnaka denmisɛnnin ye n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Badiala 1 ma Badiala 1 ale bɛ commune 3 kɔnɔna la n'o ye Bamakɔ sigida sabanan ye donc ne ye olu ka sifinnakaw olu ka deuxième vice président ye en même temps Badiala 1 kɔnɔna la kulu caman bɛ yen grain dɔ bɛ Badiala 1 kɔnɔ n'u b'a fɔ o ma ko grain bɛn ka di ne ye o grain bɛn ka di fana chef de grain a grain ɲɛmɔgɔ ye donc en résumé mais bɛnkadi yɛrɛ ko ka di ne ye minɛ parce que muso b'aw ka gɛrɛ na dɛ muso ka ca non o de y'a ko diya ne ye parce que cɛ caman de b'anw kɛ personne non grata an sen tɛ se ka su gɛrɛ na nka o tɛ président ka yɔrɔ ye dɛ chef de gɛrɛ e kɔni muso b'i ka gɛrɛ na bi ka sugo ka dugu jɛ muso joli b'a ka gɛrɛ na à peu près a ka ca kojugu gɛrɛnadenw bɛ mɔgɔ mugan bɔ wa a ka ca n'o ye o bɛɛ tɛ baarada bɛ sigi aw bɛɛ tɛ sɔrɔ ka min ou bien a bɛ ja dɔw nɛgɛ la ne de a ko muso bɛɛ tɛ min a bɛɛ tɛ min kuma dɔw la n'u nana dɔw b'a fɔ an bɛ jirimere de fɛ an bɛ nin de fɛ mais minnu bɛ te min olu bɛ te min minnu tɛ te min n'an se kɛra min an b'o d'olu ma ça c'est bien ça mais aw t'u bila ɲɔgɔn fɔ gansan na dɛ ok donc u bɛ participer débat fana na u bɛ participer a bɛɛ la alhamdulilayi débat tɛ k'u kɔ kan a tɛ k'u kɔ alhamdulilayi n kɔni dalen don la parce que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ caman na et puis fana instant T la e de ka groupe fana kɛra premier ni ma fili donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn a da bɛna se u bɛɛ ma an b'a ɲini an lamɛnbagaw n'an kanubaa bɛɛ fɛ nin waati in na u ka fara an kan an ka Fatumata Bubu Koyita a ka muso fila bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ olu ye min sɔrɔ ka fɔ initiative nin kan an bɛɛ ka jɛ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ko Hawa Kebe an sigilen bɛ Bamakɔ yan nɔ an bɛ Garantigi bolo ne furulen kun a bɛ san 4 bɔ bi san 4 na ne cɛ fatura a bɛ kalo 6 bɔ bi fatura ka den 2 de to ne bolo cɛmani o bɛ san 3 la musomani o bɛ kalo 9 na bon ne kɔni ne tɛ procédure bɛɛ dɔn u kɔni ye ne ta k'a fɔ ko bɛna n dɛmɛ mɔgɔ min yɛrɛ programme in sigi a ko n ma ko événement mana tɛmɛ événement dɔ bɛna kɛ n'o tɛmɛna min kan ka kɛ o bɛ kɛ
dɛmɛ min fana don n'o ye ne dɛmɛ a bɛ diya ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛna fɛn caman na ɲa ne ye wa a bɛ fɛn caman nɔgɔya ni Awa ye fana an bɛ dɛmɛ ɲini halisa galadefan mɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ muso man kan ni sigili muso kan ka wuli ka dɔ de kɛ ne Awa filɛ ne cɛ bana a bɛ kalo 6 bɔ den 2 de bɛ n bolo n fa tɛ yen n ba tɛ yen ne yɛrɛ de ye n ka fɛn bɛɛ sisan n denninw fana jigi ne Awa yɛrɛ jigi Ala ye n'u sera k'an dɛmɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ walayi dɛmɛ in kɔni a bɛna fɛn caman ɲa ne walayi k'an yɛrɛ de an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka dɛmɛ jidi Ala ka dɛmɛ nɔgɔya bɛɛ an b'an lamɛnbagaw n'an kanubaa bɛɛ lajɛlen fo k'a tilajin kɛ k'a fɔ a bɛ musoya jɛmukan kɛnɛ kan bi ani sifinlakaw de bɛ ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinlaka minnu cɛsirilen don jamanajɔ la n'an b'a fɔ mu entrepreneuriat social ka dɔ k'u yɛrɛ k'a to fana wuli mana tɔw a suma ka se olu fana ma parce que olu y'a faamuya k'a fɔ ko diɲɛ tɛ lenburuba i kelen b'a bisi d'a ma parce que ni kelen hɛrɛ sɔrɔ i jamanaden ɲɔgɔn tɔw ma hɛrɛ sɔrɔ i k'a da la k'a fɔ i tɔ ka jɛ ye Fatumata an bɔra k'i ka lauréate kelen na mais i ka bénéficiaire kelen ale kɔni Ala sɔnna ma sibiri don jɔnjɔn bɛ d'ale ma ani musakanin bɛ d'a ma ale ka se ka ka jagokun ka se k'o daminɛ ka se ka dɔ k'a yɛrɛ barisa a y'a yɛrɛ k'a fɔ den 2 b'a bolo cɛ kɔni fatula o miniji dɔgɔyara n b'a fɔ Ala ka baara d'ale nɔgɔya an ka forêt bɛɛ lajɛlen k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ka don ma kɔnɔ Fatumata sisan nɔ ale bɛna baara jumɛn kɛ ale ta ye jumɛn ye galadon wa namasa feere wa lemuruji dilan wa ale ta ye jumɛn ye ale ko restaurant de ka d'ale a bɛ se tobili la a bɛ se tobili la k'an n'a sɔrɔ a ye tabalini dɔ sɔrɔ kiosque dɔ sera ka dilan ka d'a ma a ka da la dumuni bɛ san dɛ ka se ka dumuni dɔw feere mais b'a fɔ n'a bɛ dumuni fana kɛ a k'a dɔn k'a fɔ a ka se ka dumuni diya a ka sensibilisation ye ka sɔrɔ a ma kɔgɔ dama tɛmɛ a la kojugu a ma tulu dama tɛmɛ a la kojugu ani fɛn minnu bɛ kɛ nan na ni bi na maa t'a dɔn kow cayalen don donc vraiment u ka sensibilisation dɔɔni fana kɛ o yɔrɔ la parce que an bɛɛ bɛ k'an ta da in ja fɛ da ja fɛ a caman bɛ ka bin dɛ tension bɛ bɛɛ la diabète bɛ bɛɛ la donc an dun y'a ye an mamusow n'an bakɔrɔninw fɔlɔ ni bana ninnu kun t'u la an ko k'an k'a bɛɛ kɛ duman ye ani kɔni y'a bɛɛ kɛ duman ye ka da la k'a fɔ a kɔlɔlɔ fana bɛ sɔrɔ kuma dɔw dɛ olu partenaires fana b'an bolo parce que ale ka cas la c'est vrai qu'ale taara école la dɔɔni cɛ tanyala sisan degun de b'a kan donc an bɛ k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ musow dege tobili la centre dɔ bɛ yen ko Belle France an bɛ fɛ ka partenaire ɲini n'olu bɛ se k'ale ta a ka se ka se cuisine na n'a y'o fana attestation sɔrɔ o fana ka fisa kosɛbɛ ni financement wɛrɛ bɛ yen a yɛrɛ bɛ se ka postuler an ka laɲini ye o de ye ka se k'u dɛmɛ dɔrɔn tɛ mais k'u accompagner sur le long terme u yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na ka muso wɛrɛw dɛmɛ mais i b'a dɔn a Fatumata i bɛ yafa n ma dɛ dɔgɔyama tɛ hali dɔɔni nka diɲɛ fana ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que ni mɔgɔ min fana y'i lamɛn k'a fɔ i ta in bɛ an bɛna dɛmɛ ɲini an bɛna kɛ tan an bɛna kɛ tan an bɛna kɛ tan e delila ka nin kɛ wa mun de fana na mɔgɔw kan ka da i la ka wari d'i ma i delila ka nin ɲɔgɔn kɛ wa ou bien daluya jumɛn b'i bolo k'a fɔ tiɲɛ na mɔgɔw mana confiance d'i kan k'u ka 100 n'u ka 50 di a bɛ s'a se yɔrɔ wa ni Ala jɛn'a ma i tɛ bɔ u jigin kɔrɔ i tɛ bɔ ni muso ninnu jigin kɔrɔ parce que bi in fana na mɔgɔ caman ye wari minɛ musow tɔgɔ la musow ma hɛrɛ sɔrɔ dɛ voilà an bɛ on est dans la même dynamique parce que ne yɛrɛ y'a ye o de kɛmɛ ka to mɔgɔw tɛ ka dɛmɛ caman kɛ halisa mɔgɔ ɲumanw caman bɛ yen nɔ o de la anw ta in an y'a fɔ an tɛ wari d'u ma an bɛ n'u installer et puis an ni partenaires bɛ ɲɔgɔn na pour que k'u image ta c'est vrai que an tɛ n'u image parce que il faut que an k'u fana bonya mais partenaire fɛn fɛn y'an dɛmɛ mail bɛ ci muso in installer la a ka yɔrɔ filɛ a sigiyɔrɔ filɛ anw bɛ yen nɔ n'a bɛ fɛ an ka taa u lajɛ ni min b'a fɛ a photo ka ta o tɛ baasi ye n'i y'a photo ta n'a dega a cɛman in de ou bien finikolon dɔ b'a la dignité tɛ a la o de ka jugu mais n'a kolen jɛlen don a ka kaleni dalen don n'a b'a fɛ a photo ka ta o tɛ baasi ye o an bɛna vidéo fɛnɛ kɛ ka u bɛɛ yira n'u sigira ani fɛnɛ on sera en partenariat avec an bɛ ka banque dɔw ɲini parce que ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne ye n lancé financement dɔ bɛ yen nɔ banque UBA la ko Tony Elomelu kosɛbɛ n yɛrɛ b'a ta kan kosɛbɛ o de ye fɛnɛ ye anw dɛmɛ an ka se k'anw lancé ne y'a ye k'a fɔ nin bɔra jamana wɛrɛ la an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ olu bɛ se ka nin ɲɔgɔn kɛ yan o yɛrɛ de y'a to ne y'a ye k'a fɔ ka nin dɛmɛ sugu ta k'a di jeunes ma u k'u lancé an ka tila k'an lancé fɛnɛ vraiment nin ye initiative min kan k'an encourager donc an ka dynamique y'o ɲɔgɔn de ka se k'o fɛnɛ de kɛ faamaw ka danna u b'a dɔn fɛnɛ n'a dira an ma an bɛ lancé donc o banque mɔgɔw kɔni ne bɛna se u ma partenaire bɛ se ka kɛ anw cɛ pour que n'anw ye dɛmɛ sɔrɔ a bɛ taa bila yen nɔ an ka bénéficiaires fɛnɛ ka se ka compte sɔrɔ yen nɔ c'est ça un peu je crois k'o bɛ ju ye kosɛbɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ UBA tigi n'o ye Tony Elomelu ye ni Nigérian don
an b'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ka sara tɛ Nigeria ni Mali ni Ghana ale ko k'ale africain de donc o kɔsɔn a kan ka fɛn o fɛn kɛ ka se ka farafindenw dɛmɛ k'a b'o kɛ barisa ale yɛrɛ bɛ baara daminɛ tuma min na photocopie feerelanw ni fɛnw nka bi bi in na multimilliardaire don a y'a yira k'a fɔ ko san 10 kɔnɔ fɛn min ye denmisɛnnin 10,000 ye 10,000 jeunes a b'o sigi an b'a dɔn k'a fɔ ale programme min banna sen na sisan nɔ u bɛ ka 1,750,000 à peu près 3,000 dollars ou bien 2,500 dollars u bɛ k'o de di denmisɛnnin 1,880 ani bi wɔɔrɔ 1860 u ye mɔgɔ minnu kɔni former u ye 3,000 et quelques ye parce que olu de tɔgɔ sɛbɛnna nka minnu sera ka programme continuer u b'a la fo bi o ye 1860 olu kelen kelen bɛɛ 1,100,000 ni 100,000 ni kɔ o de bɛ ka di u bɛɛ kelen kelen ma walasa u ka se k'u ka business daminɛ donc an bɛ Tony Elomelu fo an b'a dɔn k'a fɔ u ka banque fana baarakɛla caman maliyɛn den caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Maimuna Elmurani an b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ barisa ale fana ye muso cɛsirilen ye an b'i fo ni hakilina in na Fatumata an bɛ taa an ka témoignage filanan i bɛna muso min fana dɛmɛ tuguni a y'a yira k'a fɔ i kɔni ka ŋaniya i ka se ka 50 nka i dɛsɛlenba bɛ kɛ 25 ye ni 50 in bɛɛ musaka ma sɔrɔ o kuma an ka muso filanan an k'ale fana lamɛn n'ale fana bɛna dɛmɛ dɔ sɔrɔ sibiri don ni Ala sɔnna. Ne tɔgɔ Fatumata Bari ne kun furulen don n cɛ banna a ka ca ni san 3 san den kelen min bolo o ye musoman ye ne y'a sɔrɔ kɔni a bɛ diya n ye kojugu n ka baara kɛ a bɛ n ka muso ka bɔ a la baarakɛla ni baarakɛ mun tɔw tɛ kelen n den fana bɛ ne bolo a bɛ kalan na n se ka sɔrɔ ne n'Ala ye n dɛmɛ n'a yiriwala bɛɛ bɛ se ka bɔ a la n ba fana balolen don bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ a la n'Ala y'a nɔgɔya n ye k'a yiriwa a bɛ n dɛmɛ ko caman na bɛ se ka n dɛmɛ n continuer n ka école fana na n bɛ kalan na fana n y'a jɔ fɔlɔ ne kɔni ne y'a sɔrɔ kɔni a bɛ diya n ye yɛrɛ de a bɛ diya n ye a dɛmɛ yɔrɔ min ma furu fɔlɔ ne furu la a bɛ n dɛmɛ walahi a bɛ n dɛmɛ dɛ n cɛ ni barajɔ fana Ala k'a yiriwa hali bi Ala k'o dɛmɛ 27.7 MHz. an b'an lamɛnbaaw n'an kanubaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛna sisan kuma di an balimakɛ fana ma n'o ye Ibrahima Jiginɛ a kɔni b'a dɔn k'a fɔ ale ye maa ye min b'a yira i la k'a fɔ ja e yɛrɛ bɛ fɛn min na e yɛrɛ tɛ fɛ ka ɲɛnama si kɛ o parce que ale ni lujura de bɛ ɲɔgɔn na nka n'a ka lujura bɛɛ dusu min bɛ a kɔnɔ kunkolo min bɛ a kan da la an b'a f'i ye dabalibanko don dɛ parce que a donna ko ko la a b'a se a dan na wa a donna ko ko la a b'o ɲɛmɔgɔya ta aw b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye Bajalan 1 denmisɛnninw bɛ ka da a la ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ u ka jeunesse ɲɛmɔgɔ dankan ye a yɛrɛ bɛ gɛrɛ min fana na ne yɛrɛ bɛ gɛrɛ na den ninnu dɔn parce que n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u tun bɛ ɲɔgɔn dan dɔ la sifin na ne tun b'a membre de jury la n b'a comité technique la n'o ye instant T ye olu de y'a jɔnjɔn ta nka i b'a ye k'a fɔ minnu ka bon ka jan n'u b'u sen fila kan chef de guerre bɛ min fɔ maa si tɛ se k'a sɔsɔ a la u bɛɛ ka danaya dalen don a kan u ka bonya dalen don a kan n b'a dɔn c'est pas parce que a bɛ su la ou bien wari b'a kun ka tɛmɛ u kan mais parce que u b'a dɔn k'a fɔ a b'u ni adamadenya cɛ a b'u ni ɲɛmaya cɛ a b'u ni ladiriya cɛ chef de guerre vraiment b'i fo k'i waleɲuman dɔn i nana n ka kɛnɛ kan bi a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Foli fanba a bɛ e yɛrɛ de bolo. Ok, merci. Ani Radio Liberté ɲɛmɔgɔw bɛɛ. Merci. An ka baarakɛlaw bɛɛ. Merci. B'a dɔn a ye baara dɔ daminɛ ni an ye ɲɔgɔn dɔw la instant T kɔnɔna na instant T yɛrɛ ye musakanin di aw ma nka musaka belebele an b'a dɔn o ye ambassade de France de fana dala aw la k'a dɔn ko tiɲɛ na nin ye projet ɲuman ye an bɛ se ka miliyɔn don a la hakilina jumɛn de nana n'o projet in ye puis projet in ye mun de parce que ɲɛ b'a la baaraw daminɛna an commencera ka jaw yɛrɛ ye min bɛ an compte min b'a nimisi wasa e ko ni nin sera ka na péage don ani commune tɔgɔ cɛ dɛ parce que ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogoya min na an laban ka n'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ taa i lafiya jardin kɔnɔ i kana tɛmɛ saga ni bɔ saga kamisa kelen tɔgɔ ka faga n bɛ taa n ka résidence ɲini commune 1 na dɛ commune 3 la Bajalan 1 na ça va donc projet in ɲɛfɔ an ɲɛna hakilina jumɛn de don. An ka projet tɔgɔ ko Pousser en ville. Pousser en ville. Pousser en ville. Pousser en ville o sɔrɔla cogo di ni n terilaka dɔ tubabu don an tun bɛ ka kuma projet in kan donc an tora échange de kɔnɔna la donc projet tɔgɔ ɲini na a ko Pousser en ville ne ko Pousser en ville cogo di parce que k'ale ɲɛ bɛ fɛn min na anw na donc
an bɛ kɛ i b'a fɔ yiri de n'i ye yiri turu yiri bɛ kɔrɔbaya dugu kɔnɔ a suma bɛ bɛɛ labɔ tɔgɔ in nana ten aw de do dɛ donc an ka an ma kɛ sɛbɛ fiyewu vraiment suma bɛ bɛɛ kan Bajalan kɔnɔ an ka projet u b'a fɔ a ma ko c'est un projet pilote a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni y'a siɲɛ fɔlɔ fana ye k'a fɔ ko ambassade de France bɛ traité ni population ye directement surtout gɛrɛn kɔnɔna papier t'u la fosi t'u la voilà donc mun de y'an bila nin na yɔrɔ mɔgɔ min bɛ Bajalan dɔn Bajalan ye 3 de Bajalan 1 Bajalan 2 Bajalan 3 an ka place publique problème kelen de b'an bɛɛ da la n'o ye promoteur de parking ye k'a fɔ ko bolongɔni bɛ ɲɛsin u ma ko u ka baara o tɛ nka maaw ka lafiya yɔrɔ a bɛɛ talen don promoteur de parking fɛ mobili feere yɔrɔ ka ca kojugu donc denmisɛnninw bɛ ka se ka sigi kɛnɛjɛ fɛn o fɛn kan kɛnɛjɛ bɛɛ talen don donc o de kɔnɔna la an n'an ka sigida ɲɛmɔgɔw ni n b'u fo yan kosɛbɛ n'o ye dugutigi ye a n'a ka conseiller ani structure fɛn fɛn bɛ Bajalan 1 kɔnɔ n'o ye CDQ ye musow ye an wulila k'an cɛsiri an ko nin ko in bɛ cogo min na n'an ma wuli k'an jɔ e ko lafiya yɔrɔ bɛna sɔrɔ anw fana bolo dɛ parce que Bajalan 3 minɛra place t'olu bolo bilen Bajalan 2 minɛra place t'olu bolo place ni mun b'an fana bolo u bɛ ka na o fana nɔfɛ an ko tiɲɛna an tɛ se k'an sigi ten projet in daminɛ bɔra o yɔrɔ de la dugutigi y'an bɛɛ wele Bajalan 1 cɛ fara muso kan sifinnakaw musow an bɛɛ lajɛlen an taara an sigi dugutigi bulon na an kumana an ko ga aw ka dugutigi tɔgɔ Modibo Jire an b'a fɔ kosɛbɛ vraiment a hakili ka ɲi an b'a fɔ kosɛbɛ ko dugutigi ni ce ni ce parce que a ye dayɛlɛ an ye an farala ɲɔgɔn kan o de résultat filɛ an bolo bi donc sisan aw taalen dugutigi fɛ yen a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna aw bɛɛ bɛnna kan aw fana ye mun fɔ donc an sifinnakaw an ko an bɛ wuli k'a lajɛ projet in a bɛ se ka aménager cogo di place ninnu bɛ se ka aménager cogo di walasa population bɛɛ bɛ profiter a la kosɛbɛ donc o hukumu kɔnɔna la komi a technique t'anw na a dɔnniya t'anw na an wulila ka se an fa ma Bajalan 1 kɔnɔ n'o ye monsieur Abdoulaye Deyoko ye ale ye école supérieure d'ingénierie d'architecture et d'urbanisme fana ni ce ESIO k'u bɛ baara kɛ ale plan cɛ ka ɲi kojugu voilà an sera ale ma n ko tonton n ko baara dɔ b'an bolo yan dɛ n ko an ka placew bɛɛ menacelen don promoteur de parking fɛ n ko n'i ma ɲɛ an ma walasa ka plan d'aménagement dɔw d'an ma an bɛ se ka dɛmɛbagaw ɲini cogo min projet in na a ko ale bɛ ne nɔfɛ ale ye san 10 de kɛ tubabu la a nana Mali la a bɛ fɛ ka a seko kɛ vraiment malidenw ye a bɛ fɛ ka denmisɛnninw bilasira o kɛra partenariat fana selele Bajalan 1 ani ESIO cɛ n'o ye école ye école min bɛ ka denmisɛnninw dege kosɛbɛ so jɔw ni plan dilanw ni fɛnw na n'an b'a fɔ a ma architecture an b'a fɔ kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn donc maintenant an ye projet 3 de ta o la projet fɔlɔ site fɔlɔ bɛna aménager ka kɛ espace vert ye projet 2 bɛɛ de bɛ yen 3 de don 3 de bɛ yen ok donc fɔlɔ ye espace vert nin bɛɛ bɛ pousser en ville kɔnɔ a bɛɛ pousser en ville kɔnɔ donc objectif 3 de bɛ yen 3 de bɛ yen ok donc fɔlɔ ye ka yiri ni fɛnw turu lafiya ka na ka yɔrɔ sumaya dɔɔni denmisɛnninw bɛ se ka taa u nimisi wasa yɔrɔ min na an musow yɛrɛ fana n'an sɛgɛnnen don an bɛ taa suma ta aw jɔyɔrɔba de b'a kɔnɔ n bɛ nale maintenant fɔlɔ ye o ye filanan o ye jardin maraîcher nakɔ parce que an ka sigida kɔnɔ dunga fa ka sabati wari ka sabati ani ɲuman an ka sigida kɔnɔ don o don sɔgɔma an balakaw de bɛ wuli ka cɛw to so kɔnɔ u ka denmisɛnninw to yen ka taa fo ngoloni na 5 heures du matin ka taa fo lasa kɔfɛ ka taa produit maraîchers ta nakɔ fɛnw ta ka na feere Bajalan kɔnɔ dugutigi yɛrɛ b'a kuma fɔ ale ni muso ninnu caman bɛ bɛn turunin kɔnɔ vraiment ale yɛrɛ dusukun fɛn b'ale la an k'a lajɛ an ka yɔrɔ dɔ ɲini u ye o muso minnu bɛ yaala ka taa nakɔfɛnw ta yɔrɔ wɛrɛw la
k'u ka denbaya to yen yɔrɔ dɔ ka ɲini ka d'u ma Bajalan kɔnɔ u k'u ka nakɔ sɛnɛ ye u bɛ t'u ka denbaya kɔrɔ. Et puis a ka fisa yɛrɛ parce que a bɛna jɔyɔrɔ yɛrɛ sanuya aw bɛna oxygène caman sɔrɔ air bɛ purifier dɔ bɛ bɔ pollution na en même temps fana mɔgɔw bɛ dumuni kɛ ka fa parce que bɛɛ b'a dɔn bi a cancer o a diabète o a bɛɛ kɛlɛli f'i ka légumes caman de don ani fibre ka sɔrɔ olu bɛ sɔrɔ fruits et légumes de la vraiment ni hakilina ɲuman ye. Donc an balaka minnu bɛ sigida kɔnɔ an bɛna olu de ta k'o bila o baara la u tɛ foyi bɔ u tɛ musaka fosi bɔ u bɛ former en même temps yɔrɔ bɛ d'u ma fana ka minɛnw d'u ma u ka baara kɛ. Ok. A sabanan fana n'u y'u ka production kɛ sa u mana min fana bɔ k'a feere a bɛɛ y'u ta ye wa u bɛ dɔɔnin di association ma. A bɛɛ y'u ta ye fo ni u yɛrɛ y'a jate minɛ parce que fɛn min don bɛɛ b'a dɔn a tɔnɔ man ca kosɛbɛ mais u yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ ŋaniya yira la u bɛ se ka min kɛ sigida ye. Ne y'a bɛɛ kɛ fu fana ye e k'u bɛna valeur don a la. Fu tɛ pour un début i tɛ se k'a estimer u bɛ min sɔrɔ fɔlɔ. F'a k'a ye o jateminɛ. F'a ka jateminɛ. Donc pour un début an b'u to yen fɔlɔ. A ma dabɔ waa dɔn fana kama. A dabɔ o yɛrɛ ka lafiya u bɛ min kɛ tagamaba in na u ka to fana denmisɛnninw kɛrɛfɛ c'est bien. A dabɔra o kama. Sabanan o ye pépinière ye. I bɔra k'i da to kuma dɔ la ko sisan tile ka farin réchauffement climatique o conséquences. Donc an bɛ fɛ ka pépinière kɛ a kun ti dɔwɛrɛ ye an sifinnaka denmisɛnninw an k'a faamu k'a fɔ ko bi na diɲɛ bɛ ka taa cogo min na an ka yiri turu a nafa ka bon. Nafa ka bon kosɛbɛ. O kalan n'an ka partenaires ye n'o dɔ ye RESAPAC ye olu bɛ n'an dɛmɛ ka sifinnakaw kalan o baaraw la yiri nafa min bɛ se sigida kɔnɔ mɔgɔw ma. Ani hakili ɲuman na. O y'a sabanan. Ça c'est formidable. Maintenant espace vert in yɛrɛ quartier Bajalan 1 ye sifinna muso dɔw former cuisine na. Tobili la. Muso jumɛnw de don muso minnu ka kalan ma taa yɔrɔ jan muso minnu ka ma taa école yɛrɛ la an y'o muso 10 ta. Tubabu tobili ninnu fana ani hôtel tobili ninnu ko fa an ka to n'an ka basiw kan. U formera jɔn de fɛ Swiss Contact ka dɛmɛ ani mairie du district parce que u y'a appel à projet dɔ kɛ an ba n'o ye Aminata Maïga ye n'o ye président IBK muso ye ale ka programme d'insertion professionnelle donc ko ka Fondation Agir an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko ka musolaka denmisɛnninw dege baara caman na bolola baaraw la u y'o welewelema da min kɛ Bajalan 1 ɲɛmɔgɔw y'an fara ɲɔgɔn kan ko an ka sigida kɔnɔ muso caman bɛ yen u tɛ fɛn na u bɛ so kɔnɔ. Cɛ ko an bɛ tɛna yɛlɛma Bajalan 1 na a bɛ kɔnɔ bɛ ko kalama dɛ aw tulo ma dalen don aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ min f'i ye. Ah non Bajalan 1 aw bɛ mɔgɔ kunna wolo. An ka mode de gouvernance an ka objectif ye mun ye sisan ka a jira bɛɛ la. Awɔ ne yɛrɛ kun b'o de fɔ e kan ka école dɔ dayɛlɛ aw ka mɔgɔ tɔw ka na leçon apprise la aw fɛ yen parce que n'a fɔra bɛɛ ka nin kɛ quartier bɛɛ kɔnɔ walayi mɔgɔ si mago tɛ se gouvernement ma an bɛ avancer o. An y'a baaraw daminɛ. Ça c'est formidable. Responsabilité b'a b'i bolo nin na dɛ mais i bɛ s'a kɔrɔ fana. Timinandiya dɔ mais a ka kan parce que n'a ma kɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ dɔw bɛ ŋaniya bolo u yɛrɛ t'a dɔn u b'a daminɛ yɔrɔ min na u tɛ wo yɛrɛ ye quoi ne yɛrɛ dabaliya ne ko cɛ i bɛ ka bɔ nin bɛɛ kalama cogo jumɛn ne yɛrɛ ma nin dɔn initiative dɔ mais vraiment félicitations donc sisan yanni ka bɔ i ni balimamuso fana bɛ contact ta parce que muso minnu b'ale bolo aw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ale fana ne b'a dɔn minnu former la olu fana caman fana bɛ kɛ formateur ye olu la formateur de formateur a b'olu fana kɛ parce que c'est vrai que bɛɛ hakili tɛ kelen ye puis bɛɛ ka temps tɛ kelen ye mais mɔgɔ dɔw kalanna u y'a faamuya ka ɲɛ o yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye olu fana bɛ kɛ dɔw karamɔgɔ ye je pense que hali ni Swiss Contact ka dɛmɛ tɛ yen bilen barisa olu ye kun fɔlɔ minnu former olu former la e ni balimamuso bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ muso lujuratɔ ni muso cɛ feereyatɔw donc olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na je suis sûr que chef de guerre b'i dɛmɛ o sira kan donc vraiment n b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka foli bɛ Adama Jara ka bɔ Koɲumani ale ko bonjour Kumba je salue les invités du jour vraiment l'émission est très intéressante bon courage à Fatoumata et à Ibrahima Koni Adama Jara ka bɔ Koɲumani. Sidiki Diara, 50 le combattant, Koko, je suis à l'écoute. L'émission est très intéressante. Je salue tous les invités sur le plateau. 50 le combattant Bifo, Jeneba Kamara, Koko, vraiment, comme émission est abonnée à l'Efana Diako, Kabela Jelefo.
Fatumata Zahra Sidibé an ka foli bɛ i ye Dumbuya n'o yɛrɛ ye ne baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ ye an b'a fo kosɛbɛ ni agent de sécurité don an ka foli bɛ i ye Dumbuya ka bɔ Kalana an ka foli bɛ ale fana ye kosɛbɛ Randan Traoré an ka foli bɛ i ye Aruna Konate Bintu Zahra Kulubali an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ani Jɛnɛba Tunkara an ka foli bɛ aw ye maa bɛ k'an lamɛn nin waati in na an ka foli bɛ aw ye 97.7 aw sɔgɔlen don Radio Liberté aw ka jɛmukan mandi n'o ye musoya ye bi ani sifinnakaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka kuma u kelen don k'u jɔyɔrɔ fa cogoya min na k'a dɔn ko denmisɛnninya tɛ mɔgɔ cɛ ko denmisɛn tɛ ko ɲuman k'a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni ko jamana mago bɛ bɛɛ lajɛlen na a mago bɛ cɛ la a mago bɛ muso la a mago bɛ sifinw na a mago bɛ lujuratɔw la barisa lujuya fɔlɔfɔlɔ o ye dusutanya de ye lujuya fɔlɔfɔlɔ o ye hakilitanya de ye lujuya fɔlɔfɔlɔ o ye jamana i tɛ jamana de fɛ n'i bɛ jamana fɛ i b'i yɛrɛ ta a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka dɔ kɛ i bɛ wuli ka dɔ kɛ sen t'o kɛ bolo t'o kɛ dusu de bɛ o kɛ o de y'a to bi an b'a ɲini halisa an ka lamɛnbaaw n'an kanubaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka nin cari u ka émission u k'a to kɛ sababu ɲuman ye denmisɛnnin tɔw k'a lamɛn u k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɔw tɛ wuli a bɛ se ka tɛ wuli parce que a kɛra cogo cogo n'i ye baara dɔɔni kɛ f'i k'i hakili fana jagabɔ aw ka baaraw kɛ ɲɔgɔn ye tulon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ yɛrɛ fana man ka tulon sa parce que an mago bɛ a fila bɛɛ de la mais ka tulon ne minɛ bababa a tɛ ban o kɔni o fana man ɲi nɔ donc vraiment n b'a ɲini bangebaga minnu bɛ k'a lamɛn u ka kɛ misali ɲuman ye u ka nin yira denmisɛnnin tɔw la u k'a dɔn k'a fɔ Ibrahima jiginɛw bɛ dugu kɔnɔ yan bi Fatumata Bubu Koyitaw bɛ dugu kɔnɔ bi nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ parce que kuma dɔ n ye émission daminɛ n'o de ye n ye denmisɛnninw ye i bɛ siran i bɛ hami i b'a fɔ ala Mali bɛna taa cogo jumɛn nka n'i ye ninnu ye dɔ b'a fɔ ko ja alhamdulilayi fosi ma tiɲɛ donc vraiment n b'an kanubaa n'a lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo batakisira olu dayɛlɛlen don 70 30 60 30 70 30 60 30 60 82 29 29 60 82 29 29 50 39 96 96 ni mɔgɔ minnu b'a fɛ ka ɲininkali tɛngu Ibrahima Jiginɛ aw ka gɛrɛn yɛrɛ tɔgɔ Bɛnkadi commune 1 u Fatumata Bubu Koyita n'ale ye honorable lettre promotrice ye en même temps a bɛ jɛkulu caman na donc ale fana bɛ yan nɔ ka kuma a ka entrepreneur gala des femmes entrepreneurs n'an bɛna a sigi sibiri nata ka se ka kuma ni musow ye ka se ka kuma ni sifinnakaw ye u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko opportunitéw caman bɛ yen u ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye a bɛɛ tɛ bureau kɔnɔ baara ye wa bureau kɔnɔ baara yɛrɛ dɔrɔn tɛ se ka jamana taa ɲɛ cogoya si la i mana diɲɛ jamana o jamana i b'a ye minnu bɛ kɛ n yɛrɛ ye baara la o de kan ka caya ka tɛmɛ minnu bɛ sigi bureau kɔnɔ barisa ka na ni tomati ye tabali kan ka na ni ɲɔ ye ka na ni kaba ye bureau kɔnɔ baara kɔni bɛ se hakilinaw di nka a tɛ ɲɛ min kɔ o ye i ka taa sɛnɛ kɛ yɛrɛ i mɛ sigi chaise kan mɛ nin fini ɲuman in don mɛ nin kun ɲuman in dilan n'i ma kɛ tailleur ye ka kɛ kun dilanna ye ka kɛ menuisier ye mɛ don nin dagabana so kɔnɔ n'i ma kɛ maçon ye n'i ma kɛ peinture kɛla ye baara lankolon tɛ yen koyi mɔgɔ lankolon de bɛ o de y'a to ni mɔgɔw sigila kuma bɛɛ ma baara sɔrɔ ma baara sɔrɔ ne b'a fɔ ko est ce que a dɔ tɛ yen n bɛ k'a ɲɛnawolo ma baara de la n bɛ k'a ɲɛgɛn fisaya baara dɔ ma parce que n'i y'a misali ta an mɔkɛw n'an bɛnbaw tile la tubabu baara tun tɛ yen mais mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko baara tɛ n bolo colonisation ni fɛnw de nana ni bureau kɔnɔ baara ye sinon fɔlɔ n'i y'an ka histoire lajɛ mais est ce que mɔgɔ y'a mɛn k'a fɔ an fa Sunjata tile la ou bien an ba ɲɛlɛni ninnu ni Nana Tirima ninnu tile la ni Sɔgɔnɔ Jata ninnu tile la mɔgɔ ma deli k'a mɛn k'a fɔ ko dɔ y'i filɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw yɛrɛ tɛ ka baara sɔrɔ i bɛ wuli k'a ɲini de o ou bien chef de guerre donc chef de guerre sisan nɔ i ko ko alhamdulilayi Badiala 1 ka expérience aw y'a dɔn k'a fɔ dɔw ɲɛna aw bolo dɔw ma ɲɛ aw bolo n'i bɛ taga nin sira fɛ ni a bɛ gɛlɛya n'i taga nin fɛ a bɛ nɔgɔya donc aw ka leçon apprise k'aw bɛ n'o kɛ misali ye sisan walisa ka se ka se commune tɔw la aw bɛ k'a daminɛ commune jumɛnw na fɔlɔ a bɛ Badialanden de tɔgɔ a bɛ ka aw bolo sama olu nɔfɛ fɔlɔ wa n'a sɔnna samedi wɛrɛ an kan ka commune 3 sifinnaka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'an y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan initiative ɲuman ye an sera ka nin baara kɛ cogo di ka waleya cogo di parce que i y'a fɔ an ka partenaire ye ambassade de France ani émission instant T maintenant k'i ka Facebook mɔgɔw lajɛ dɔɔni k'u tɛ k'i ɲɛda ye d'accord donc olu y'an ka dɛmɛbagaw ye cɛsiri de ye a to ni vraiment olu dara an na parce que e tɛ min kalama yanni olu yɛrɛ k'an dɛmɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ an ye Badiala 1 ye kalo kelen exposition kɛ institut français la an ka projet exposera yen nɔ an taara ka projet ɲɛfɔ diɲɛma ye yen nɔ donc mairilakaw u ko ko tiɲɛ na ninnu bɛ cogo min na an kan ka ninnu dɛmɛ u m'an dɛmɛ ni dɔwɛrɛ ye u y'an dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye ni o ye belebele n'o ye monsieur Kuyate ye vraiment an ka foli b'a ye kosɛbɛ an b'a fo ka wale maire min don
a sigilen don Bajalande la ale yɛrɛ bɛ Tomorubugu mairie la nka Bajalan 1 denmisɛnninw ka baara an mana wuli a fɛn fɛn na a bɛ na ça c'est bien ça a n'a ka maire-ba n'o ye Madame Dire kabiri an mais an ka Madame Dire fo dɛ kabiri an ser'u ma sote sigilenba don n bolo falen don muso in na n bolo falen don a la donc projet in musow de ka projet don an kɔni ne bɛ ka kɛ sababu ye k'a lataa muso kɔni bɛ sa denko de la den fana bɛ sa a ba ka ko de la an bɛ ɲɔgɔn bolo projet in ye musow ta de projet in donc bibi in na kami an bɛna kɛ tuutu de covid bɛ senna an tɛ se k'aw bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ donc sisan an bɛna k'an bɛɛ fɔ aw ye k'aw tɔɲɔgɔn tɔw fana ladon studio kɔnɔ mais yan'o cɛ n b'a fɛ k'a dɔn pousser en ville aw bɛ niveau jumɛn na parce que ne y'a ye k'a fɔ virgile fɔlɔ olu dara ni ma fili n ye yiri cɛɲumanin dɔw yɛrɛ ye n y'a ye n ko paveninw yɛrɛ dara donc a ko bɛ cogo jumɛn aw bɛna inauguration kɛ waati jumɛnw na an bɛ se ka to ka taa an ka samedi soir la yan wari sara b'a la n'an bɛ don parking kɔnɔ wari sara t'a la a b'a kɛ fufu de don bon n'a nana fana an bɛ se k'an ka manaw n'an ka fɛnw bɛ fili parce que maliyɛn fana tɛ k'an na nɔgɔlen na an jamana tɛ sɔn kuma dɔ dɛ an ye min faamu c'est à dire n'i bɛ mɔgɔ kalan i t'a jago i bɛ fɛn yira a la dɔɔni dɔɔni ni espace in dayɛlɛ la n'i yɛrɛ i bɛ maloya voilà ka fɛn fili a kɔnɔ voilà i bɛ maloya n'i y'a fili a tɛ kɛ ni kɛlɛ a tɛ kɛ ni foyi ye an bɛna équipe bɛ bila en place an bɛna an b'a ɲɛ f'i ye karisa poubelle filɛ a bɛ bila nin de kɔnɔ parce que cantine dɔ kan ka kɛ yɔrɔ in kɔnɔ projet in ye phase 3 de pousser en ville espace vert in o bɛ kɛ en 3 phases phase fɔlɔ o ye aménagement in ye n'o o bɛ ka kɛ sisan ka lanpanw k'a la ka yiri cɛɲumaninw k'a la sigiyɔrɔw k'a la filanan bɛna kɛ cantine de dilanni ye o cantine ni an balimamuso minnu fɔ n'u fɔra n'an taara ni kɔngɔni y'a minɛ o bɛ sanusi nɛgɛni banna an bɛ to sa masala k'an yɛrɛ fɛ ka tobili kɛ so ka taa an lafiya yen nin bɛ fisaya koyi parce que ni ɲɛ b'anw musow la an bɛ concurrence de kɛ samediw fɛ an ni dimanche ni kɔɲɔ t'an bolo ka taa an lafiya bɛɛ b'i ka kɔkɛ nɛgɛ cɛ an kana tobili kɛ bi sa an ka taa commune 1 na an ka taa Bajalan 1 na commune 3 la ça c'est bien en même temps photo taw bɛ k'a kɔnɔ mariage yɛrɛ mariage photo taw bɛ k'a kɔnɔ nin bɛɛ bɛ dayɛlɛ fu nin bɛɛ ye fu ye donc an bɛ se k'a daminɛ de 9h fo minuit ou bien avec 24 heures c'est 24 non pour le moment on met à tabler 23 heures de cas 11 heures à Badjo sous 11 heures parce que sécuriser l'endo faut pas que ka demsenu la maintenir ka c'est air suku dom wa amena antegati anga lakana bawma commune 3 lakana baw wala sa amese ka je ka yoro in lakana to commune ñogon fe donc initiative chama ni be projet in konona la alsa am mago be akilna warawla mu me mo waraw bolo to Ibrahima sisan aw kan ka lampa minnu bila n'a pan ani cantine tɔlu ni cantine tabalu ni fɛnw a bɛɛ musaka sɔrɔla alhamdulilayi ou bien musaka ko dɔɔni b'a na a bɛɛ ma sɔrɔ fɔlɔ barisa projet in plan élaboré an taara terrain kan réalité wɛrɛ bɔra terrain kan baara daminɛna ko wɛrɛ bɛ parce que an y'a ye k'a fɔ ko an ye nin bɛɛ kɛ n'an ma ɲɛgɛn jɔ ɲɛgɛn t'a la wa tɛ bɛn dɛ fo ɲɛgɛn ka jɔ an bɛna tile yɔrɔ min na an ye ɲɛgɛn plan labɛn ɲɛgɛn caman yɛrɛ koyi cɛw ta muso ta ni denmisɛnninw ta n'a ka dɔw yɛrɛ o musaka t'an bolo ɲɛgɛn ta o musaka t'an bolo fɔlɔ donc an ka banquettes fana an kun ye baara kɛ ni banquette 25 de nka an ye yɔrɔ ye cogo min na an ko n'an ma dɔ fara banquette kan a bɛ dɛsɛ a dun dabɔra lafiya yɔrɔ banquette simanama ninnu awɔ simanama o cɛ ka u bɛ mɛn fana donc o fana ye dɔ fara an ka coût kan donc a sabanan fana ye min ye on avait tablé sur 10 lampadaires mais an y'a ye k'a fɔ ko sécurité kama parce que a ye fanfɛla bɛɛ la donc an bɛ sɔn ka taa sanfɛ dɔɔni ka dɔɔni fara o kan fana la et puis yelenba de fana ka d'an ye koyi yelen an bɛna taa an ka magasibaw la an bɛna photos ta k'an snapper ninnu donc fo yelen ka caya c'est ça donc o bɛɛ de fana farala ɲɔgɔn kan o ye musaka wɛrɛw fana mais ne b'a dɔn baɲumankɛ tɔnba de bɛ i bɛ ka kuma san hakili bɛ ka jigin Ibrahima Jawara la Sola Jawara Sola donc je crois que ale cɛsirilen don kosɛbɛ jamanajɔ la a ka kan i ka taa ka da Congo ne yɛrɛ bɛ fɛ ka numéro d'i ma en même temps fana Metal Soudan i b'a dɔn olu fana cɛsirilen don kosɛbɛ tɔn dilanw ni mɔgɔ dɛmɛw na olu fana a ɲɛmɔgɔw ka ɲi kosɛbɛ en même temps fana i ka se an ka a bɛɛ yɛrɛ kana kɛ ONG ye koyi parce que mɔgɔ caman bɛ yen bi hakili bɛ Mamadu Sinsi Kulubali la nin waati in na hakili bɛ Jaje Sangare la an ka foli bɛ o bɛɛ lajɛlen ni gɛlɛya donnen don ni ɲɔgɔn cɛ sisan n b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye jamana kanu ye ni fila bɛɛ cɛsirilen don kosɛbɛ jamana kanu na wa u bɛ musaka di yɛrɛ de fo k'a dɔn ko bɛ musaka parce que aw kan ka dɛmɛ
o kan ka dɛmɛ kosɛbɛ ani fana mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ aménagement kɛ parterre tigiw olu fana bɛ se ka na ka hakilina di aw ma aw ka dɔ fara dɔ kan ne yɛrɛ bɛ i bɛ hakili jigin jardinier ba dɔ bɛ n bolo n bɛ fɛn min fana bɛ i m'a ye sira o yɔrɔ na mɔgɔ min b'o kɛ n b'a ka contact d'i ma fana bɛ se ka na ɲɛfɔli k'aw la hali ale Kulubali yɛrɛ fana Seyidu Kulubali sira ɲɛmɔgɔ a ye taa da Congo parce que ni initiative ye ni mɔgɔ mɔgɔ m'i bolo don na i bɛ nimisa parce que nin ye fierté de vraiment n b'i fo k'i waleɲuman dɔn n t'a dɔn Fatumata i b'a fɛ ka kuma dɔ faga soit entrepreneuriat kan ou bien gala des femmes kan ou bien i b'a fɛ ka kuma dɔ fɔ ou bien ɲininkali dɔ tɛngu i balimakɛ la. Déjà ale ka initiative diyara ne kosɛbɛ parce que ne ka mouvement yɛrɛ la n'o ye mouvement Mali propre sanuyako la an bɛ ka taa o sira de la mais n b'a dɔn ni bi bolo la n'a yɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn ye ka kuma caman kɛ an bɛna se ka fɛn minnu sigi sen kan parce que ne yɛrɛ ye projet dɔ sigi n'o ye o bɛna kɛ commune bɛɛ la Bamakɔ dans les 6 communes en région donc je pense que an mago bɛna se aw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ o de ka ɲi. Alors gala ta fanfɛla la kɔni je pense que n bɛ an ka parrain fo komi i yɛrɛ da sera a tɔgɔ ma n'ale c'est monsieur Seydou Mamadou Kulubali et Sira PDG a y'an dɛmɛ kosɛbɛ a ye dayɛlɛ an ye a bɛ ka an dɛmɛ fɛnɛ an b'a fo k'a waleɲuman n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen ani n bɛ an ka marraine fɛnɛ fo n'o ye Jaya Isako ye an bɛ Jaya Isako fo k'a bɛna daminɛ a fɛnɛ cɛsirilen don donc an b'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka e yɛrɛ fo an mago b'aw ka dɛmɛ la an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la mais c'est vrai que mɔgɔ bɛ dɛmɛ ɲini mais f'anw yɛrɛ de fɛnɛ ka baara yira o la ne ka initiative caman na sani n k'a lancer ne yɛrɛ de b'a kɛ fɔlɔ après ni dɛmɛw nana o don ni dɛmɛw ma na moi je me suis dit hali ni mɔgɔ ma dɛmɛ kɛ an b'a kɛ parce que dɛmɛ fɔlɔ kan ka b'i yɛrɛ la n dɛmɛ kan ka b'a ka minɛ o ka sɔrɔ a kunkolo b'i bolo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Fatumata Bubu Koyita n'ale kɔni ye muso denmisɛn cɛsirilen ye a ko k'a ka welewele bɛ bɛɛ lajɛlen ma sibiri nata k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ salam na walisa ka se ka musow an ka ɲɔgɔn an bolo di ɲɔgɔn ma musow ka ɲɛta o bɛ jamana ka ɲɛta de kɔfɛ 71 95 25 21 71 95 25 21 71 95 25 21 ko hali ni wari sara tɛ a la tɔgɔ sɛbɛn bɛ a la ni mɔgɔ mɔgɔ b'a fɛ k'a ye sibiridenw salam kɛnɛ kan i ka nɛgɛjuru sira i ka o wele 71 95 25 21 k'i tɔgɔ sɛbɛn sifinnakaw k'aw ka taa bɔlɔlɔ sanfɛ barisa aw b'o de matarafa en même temps ni mɔgɔ minnu b'a fɛ k'u dɛmɛ ko halisa a ka d'u ye u ka don muso lujuratɔ 50 ou bien muso minnu cɛ sara fiɲɛ feereyatɔw n'u yatimɛw b'u bolo falaw b'u bolo aw ka se ka don u jigi kɔrɔ ko ala a ka d'a ye a ka se 50 ma ko sisan kɔni 25 de hakɛ musaka b'u bolo donc halisa a ma dafa donc ni maa maa tulo bɛ an na k'aw b'a fɛ ka nin sifinnaka ninnu dɛmɛ ne kɔni dalen d'u la ni dalen t'u la fosi t'a to ni m'u lana musoya jɛmukan kan an k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ donc a ka jɛya bɛɛ fana ye musoya jɛmukan bɛ ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ dɔrɔmɛ kelen an t'a minɛ u la hali n'an bɛ ka publicité k'u ye an mago t'u ka dɔrɔmɛ la n'an ma min d'u ma an tɛ dɔ bɔ a la dɔ kana fɔ a tanti kuma i yɛrɛ fana ka commission de bɛ na ne ka commission fosi tɛ na ne ka commission min bɛ na o ye n ka dɛmɛ don u ma ye walisa u bɛ ka min kɛ an ka se ka adamaden ɲɔgɔn tɔw an maliyɛnden tɔw an ka se k'u ɲɛji cɛ chef de gang e bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn e ka nɛgɛjuru sira ye mun ye parce que n'a mɔgɔ min b'a fɛ denmisɛnnin tɔw mana kɛlɛ aw la n b'a dɔn sigiyɔrɔ denmisɛnninw fana olu fana cɛsirilen don kosɛbɛ kosɛbɛ hakili bɛ Samiyɔrɔ la hakili bɛ Kadiya Sidibe la olu fana bɛ baara ba la o sigida la n'u ye nin projet in u bɛ sɔn ka keleya kosɛbɛ donc n'u b'a fɛ ka na o visiter aw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u fana ka se ka dɔɔni dɔw kɛrɛfɛ i bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira jumɛn na 76 76 16 16 24 15 24 15 donc 76 16 24 15 76 16 24 15 donc ni mɔgɔ minnu b'a fɛ ka commune 1 denmisɛnninw dɛmɛ u ka nin projet in na pousser en ville ni objectif ka bon ambitieux don nka an b'o de fɛ parce que ko the sky is the limit an yɛrɛ dun b'a dɔn bibi la o tɛ tiɲɛ yɛrɛ ko dan ye sankolo de an b'a dɔn bi mɔgɔw bɛ ka taa sankolo sanfɛ u bɛ ka taa lunuw na u bɛ ka taa marsiw la donc bibi na dan tɛ mɔgɔ ka rêve la dan man ka yala il faut viser grand donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn n t'a dɔn ni kumakan dakuruba laban jumɛn b'i bolo n'i b'a fɛ ka welewelema dɔ kɛ. awɔ kumakan laban min bɛ n bolo o ye foli ye nka yanni n k'o fɔ n bɛ n dama sɔn ka kuma dɔ fɔ an n'an ka partenaires n'o ye ambassade de France an ka échange dɔ kɔnɔna la u y'a yira ne la k'a fɔ ko ni nin ɲana ils sont prêts vraiment ka nin ɲɔgɔnna 50 kɛ Bamako Mali kɔnɔ alhamdulilayi donc pression bɛ aw kan dɛ pression b'an kan o de la an mago bɛ dɛmɛbagaw la u kana parce que espace espace saba don on est en train de réserver des places publicitaires aussi
ni nana kosɛbɛ mais a kana pano caya dɛ hali an tɛ ɲɔgɔn ye bilen a ye publicité kɛ dɔ wɛrɛ pano dɔw ka jigin duguma dɔw ka kɛ défilé la ye mais ka taa an ka ɲɔgɔn bɛɛ kɛ pano ye pano a tɛ mɔgɔ gêné n'Ala sɔnna on a pensé à tout ça parce que vraiment an ka cɛkɔrɔba in n'o ye architecte in ye vraiment il est écologique a bɛ kow kɛ nature kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn embrasser ka ɲɛ a bɛ ɲɔgɔn embrasser tiɲɛni tɛ kɛ fan si harmonie bɛ yen nɔ bɛɛ b'i ka i nafa sɔrɔ alhamdulilayi an b'a fɔ Ala k'a ɲɛ ma la amina amin vraiment donc u y'o o damasiyɛn min kɛ k'o kuma fɔ ne ye o kɛlen don vraiment ka ne tɔ la motiver pression bonyanen don ni Ala sɔnna i bɛ n'i y'a ye Badiala 1 na an sera k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a k'a ka yɔrɔ la kosɛbɛ donc an ka objectif tɛ Badiala 1 bilen mais an bɛ se ka a to Bamako ni ɲɔgɔnna 50 bɛ se ka kɛ cogo min ani Mali kɔnɔ Sikaso ka dɔ sɔrɔ Segu ka dɔ sɔrɔ Kucala ka dɔ sɔrɔ vraiment bɛɛ k'i cɛsiri mais an kelen tɛ se an b'i fo ka radio Liberté ɲɛmɔgɔw fo parce que an mago bɛ nin de la aw fana dɛmɛ ka kan aw bɛ mɔgɔ farinya aw bɛ mɔgɔ kafa aw bɛ mɔgɔ parce que aw ye fierté de aw yeli kɔni somɔgɔw bɛɛ bɛ content donc vraiment kan ka dɛmɛ an b'i fo foli tout vraiment c'est pas la peine merci beaucoup nin plateau in dayɛlɛli an ye Badiala bɛɛ b'i fo aw t'a dɔn kuma o kuma n'a ka dɔn a ye na n'Ala sɔnna i bɛ hakili la jigin dɔrɔn ɲɔgɔn bɛ numéro minnu di ma an ka se k'u di ma Dunbiya ko min ka gɛlɛn ale ma ko vraiment k'aw ni ci k'aw cɛsiri ko mais k'a ka engrais ko k'a k'o nɔgɔya dɛ ko ni nakɔ ko daminɛna k'a kana engrais n'a bɛ se ka kɛ bio ye k'a ka kɛ bio ye parce que engrais kɔlɔlɔ ka bon kojugu surtout duguba kɔnɔ tubabu ko ni engrais ko de don k'u t'an dɛmɛ alhamdulilayi très bien donc an bɛ se ka baara yɛrɛ kɛ ni éléphant vert fana ye olu bɛ se k'aw dɛmɛ kosɛbɛ ka bio d'aw ma misibow ni sɛbow ɲagaminen a ka se ka yɔrɔ labɛn ka ɲɛ kosɛbɛ sinon hali y'u ka spécialiste dɔ bila an ka disposition kan u bɛ baara kɛ yan laboratoire la an ka produit ninnu donc elle est la spécialiste vraiment ka produit ninnu lajɛ n'a sɔrɔ pesticide ni fɛnw t'u la ni ma ni denmisɛnnin bɛ baara kɛ i ko bɛ diya bɛɛ ale bilalen don an ka bolo kan ni muso nana baara daminɛ ale de n'u bɛna baara kɛ walasa an kana fɛn wɛrɛw pesticide ni fɛnw kana don an ka produit a kana taa kɔlɔlɔ wɛrɛ lase mɔgɔw ma alhamdulilayi n'Ala sɔnna Awa Keita ka bɔ Amdalayi k'a fana b'o fo kosɛbɛ kosɛbɛ donc an tɛna kan bɛɛ fɔ donc 76 16 24 15 76 16 24 15 o ye Ibrahima Jiginɛ chef de grain commune Badiala 1 commune 3 la en même temps commune 3 denmisɛnninw bɛɛ n'o ye CNJ de don o adjoint o président adjoint fana don donc k'a yira k'a fɔ ko nin ye maa cɛsirilenba ye an b'a lamɛnbaaw n'an kanubaa bɛɛ lajɛlen fo ka hakililajigin kɛ k'a fɔ nin ye an ka baro ta ko filanan ye barisa kun fɔlɔ la an kun ye an den sifinnaka minnu bisimila an ye k'an bɛɛ fulu ye sisan ni filananw bɛna daminɛ an ka femme politique n'a ka femme entrepreneur n'ale fana cɛsirilen don kosɛbɛ muso cɛsirilenba don barisa an y'a kunbɛn studio kɔnɔ salon o kun ye ɲinan salon 2020 o kun ye politique sira ye candidati kun don législative la député ta min kun bɛ yen nɔ wasabulon sugantili min kun bɛ yen n'an y'a kalata kɛ mars ni avril Ada Walagem ale kun ye musobɔ ye commune 5 kɔnɔna na ni ma fili donc bi an bɛ k'i reçoit o ye ko wɛrɛ o tɛ politique sira ye o kɔni ye jamana jɔ sira ye halisa kalan ɲɛta ni sewo o ka se ka sinsin cogoya min na Mali kɔnɔ a ka se ka sinsin kosɛbɛ sifinnakaw Ada i Walagem an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ça va tout va bien an lamɛnbaaw n'an kanuba ni minnu tɛ Ada Walagem dɔn i bɛ se ka mun fɔ nin waati in na jɔn de ye Ada Walagem ye Ada Walagem ye ingénieur télécom ye de formation a ye baara kɛ structure de télécom na ka tɛmɛ et en même temps i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na elle est engagée politiquement donc mouvement dɔ b'an bolo n'o ye mouvement républicaine et un bel genou du mouvement et on avait décidé qu'en présenter élection législative téménina donc initiative chaman beno an bɛ fɛ ka minnu kan tagabolo ye notamment i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na élection tɛmɛnen na ko digital ni technologie o kɔni o bɛ se ka kɛ anw ka contribution ye ni jamana in ko la donc an b'o sira de kan toujours donc Ada Walagem bɛ évoluer au domaine de kɔnɔna la a bɛ entreprise dɛmɛ pour ka digitalisation système kan ani ka expérience client amélioration an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ada ka hakililajigin kɛ k'a fɔ e kɔni ye sifinnaka ye nka n'a ta bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛn tɛgɛkoɲuman k'a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni i n'i ka musoya bɛɛ i ma deli k'a fɔ ko anw ye muso yi jɔ an ka to k'anw d'a ma an ka don jamana jɔ kuma na
an b'i fo la kosɛbɛ kosɛbɛ nka bi mun de lase yan nɔ ye initiative dɔ fana daminɛ tuguni dɛ awɔ an ye initiative dɔ ta ani Dashili business solution ani structure la centrale n'o ye ne yɛrɛ ka structure ye an dɛmɛnen don ni ministère de l'emploi ani formation professionnelle donc an bɛna salon du digital dɔ de organiser du 25 au 27 mars au CICB panelu b'a la keynote b'a la surtout an ka base ye mun ye denmisɛnninw ka formation i n'a fɔ informatique domaine ka di ye i bɛ former an bɛna programme dɔ bila en place an bɛna jeunes 100 de sugandi Mali kɔnɔna la an ka site internet kan donc u bɛ se k'u inscrire k'u ka CV bila pour que u bɛ se ka bénéficier formation ninnu na an ma da o ma parce que n'i bɛ ko kɛ i b'a kɛ fo ka s'a dan na an ye mun fɔ tile 3 formation tɛna se k'olu former donc ministère de layidu t'an ye n'an sera ka salon in kɛ ka ɲa olu ka formation professionnelle programme kɔnɔna la u bɛ se ka 6 mois formation subventionné o denmisɛnnin ninnu ye an ka formation développement de formation soba kɔnɔna la donc o layidu talen don an ye vraiment n b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin waati in na yalo fana cɛ n b'a dɔn k'a fɔ covid tun b'a tan tilala salon i kun ye initiative dɔ fana ta n'o kun ye kalanso ye yan t'a dɔn o ko bɛ cogo jumɛn a bɛ continuer halisa wa continuer a bɛ bɔ Africa la halisa ekɔlidenw bɛ ka continuer ka émission in lajɛ mɔgɔw bɛ ka continuer ka retour fɛnɛ kɛ alhamdulilayi ça va et ça a vraiment servi aux élèves de la 9e année. An b'i fo Ada ni ye hakili jigin ye k'a fɔ a bɛ musoya jɛmukan kɛnɛ kan 97.7 radio liberté bi ani sifilakaw de bɛ ɲɔgɔn bolo an y'a yira k'a fɔ an bɛ kumana jeune ani entrepreneuriat social ko denmisɛn tɛ ko ɲuman k'a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni ko musoya tɛ baasi ye ko maalankolon ye dusu tɛ mɔgɔ min kɔnɔ jamana jɔ kanu tɛ mɔgɔ min na an y'a yira k'a fɔ ko bi a y'a dɔn k'a fɔ taage maliyɛnw anw minnu ye bangebagaw ye an bɛ se k'a fɔ an bɛ se ka hali n'an taara bi fosi ma tiɲɛ kɔ assuré no barsa denmisɛnninw minnu tɛmɛna bi denmisɛnninw minnu bɛna tɛmɛ bi u b'a yira k'a fɔ hakili bɛ jamana na hakili b'u yɛrɛ la nka min yɛrɛ y'u ka kow diya ne ye k'a dɔn ko diɲɛ tɛ lenburuba ye ko n b'a bisi k'a bɛn kelen d'a ma ne ka lafiya tɛ sɔrɔ cogoya si la fo n tɔɲɔgɔnw tɔw ka lafiya sɔrɔ nɔfɛ an bɔra ka Fatumata Bubu Koyita lamɛn a b'a dɔn k'a fɔ ale fana ye denmisɛnnin hakili sigilenba ye ka Ibrahima Jigine lamɛn mɔgɔ minnu b'an bolo kɔrɔ nin studio kɔnɔ sisan nin waati in na Ada Walagem n'ale kun ye femme politicienne ye barisa an b'a dɔn politiki jɔyɔrɔba bɛ jamana jɔ la n y'o de fɔ n ɲɛna n kana to kɔ barisa ko kun tɛ se ka di kuntigi kɔ wa muso yɛrɛ fana kun tɛ se ka naamu fiyewu ni muso ma ye kɛnɛ kan de politiki sira kan olu de bɛ jamana diriger donc f'an k'an da don a kuma na donc o de y'a to ani Ada kun ye baabu ta salon marisi kalo la législative kɔni tɛmɛna an garisɛgɛ ma don a la o n'a ta bɛɛ o an y'o sonsoro fɔlɔ nka bi musɔrɔ min bɛ an kunna o ye an ka jamana jɔ musɔrɔ de ye an ka seko ani dɔnko k'a bila an adamaden ɲɔgɔn tɔw fana ka disposition na an ka nafa sɔrɔ an ka dɔnni ni an ka seko la tɔw fana ka nafa sɔrɔ Ada y'a fɔ ale kɔni bɔlɔlɔ siraw nɛgɛjuru siraw technologie kura minnu bɔlen don ka se ka kumakanw ni fɛnw cari ale y'o kalan de kɛ nka a ka kalan a b'a fɛ k'a dɔnniya fana bila maa tɔw ka bolo kan donc concours min daminɛnen don sisan nɔ n'o ye salon digital ye ko denmisɛnninw bɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn a bɛna sigi marisi kalo tile 20 ani 5 ka taa bila kalo tile 27 donc n'i ye tile 2 baara ɲɔgɔn ye aw ni ministère de l'emploi bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ i ko tɔgɔ sɛbɛn bɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw de fɛ ni mɔgɔ minnu fana b'a fɛ ka taa anw mansa minnu b'a fɛ ka taa fana k'a fɔ min bɛ ka kɛ barisa n denw ma kɔrɔbaya kosɛbɛ nka n b'a fɛ ka taa ko ɲɛɲini ne tɛ bɔlɔlɔ sira ninnu dɔn nɛgɛjuru sira dɔ bɛ yen wa ou bien f'an bɛɛ ka taa an tɔgɔ sɛbɛn bɔlɔlɔ kan de an ka tɔgɔ sɛbɛn bɔlɔlɔ kan mais nɛgɛjuru sira bɛ yen nɔ n'o ye ne yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira ye u bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira 2 b'an bolo 76 29 97 06 ani 84 35 50 07 donc hali ni i tɛ se k'a kɛ équipe b'an bolo i y'a fɔ cogo min na bolodenkɔni
tɛ se ka bɛlɛ ta équipe de b'an bolo nin fɛn in bɛɛ la donc ni mun tɛ se k'a tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔ bɛ sɔrɔ mun b'i dɛmɛ e b'a fɔ téléphone ale bɛ a dun voilà i b'i tɔgɔ sɛbɛn parce que an ka enregistrement na an tɛna papier foyi tɛna ye a kɛnɛ kan parce que diɲɛ fana na an b'a dɔn papier fana bɛ bɔ yiri de la donc ni papier fana tali nɔgɔyara a b'a to an ka yiriw fana bɛ mɛn si la voilà exactement donc an b'aw fo vraiment ni hakilina in na 76 29 97 06 76 29 97 06 84 35 50 07 84 35 50 07 ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kunnafoni sɔrɔ ni salon digital na n'a bɛna daminɛ marché kalo tile 22 ka taa marché kalo tile 27 la ko sifinnakaw ani anw yɛrɛ minnu tɛ sifin ye an bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan nka f'i k'i tɔgɔ de sɛbɛn tɔgɔ sɛbɛn sira 76 29 97 06 84 35 50 07 n bɛ kuma di sisan sifinnakaw bɛɛ fana ka patron ma n'o ye Sumano ye ale kɔni ye patronat min bɛ sifinnakaw tɔgɔ la ale y'o ɲɛmaa ye président an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ça va tout va bien cɛ bɛ mɛn kɛnɛ la bi dɛ donc nin ye jeunesse ye ka blazer ni don e kɔni safunɛ don sa businessman kɔni ye businessman de hali samedi fɛ f'i k'i bila business awara na mais i y'a suɲɛ dɔɔni ka jinin don a jukɔrɔ Sumano merci beaucoup d'être venu a diyara n ye yɛrɛ de y'an ka wele jaabi i bɛ se k'a fɔ an kanuba n'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen jɔnni de ye Sumano ye kuma mi fo k'i waleɲuman dɔn mais liberté baarakɛla bɛɛ fo k'i remercier ka da don i ka babu in na a diyara n ye jɔn ye Sumano ye Sumano ye i y'a fɔ cogoya min na cakɛdala sifinw minnu bɛ baara k'u yɛrɛ n'a bɛ fɔ o ma ko OGEP n'o ɲɛmɔgɔ ye bon ensuite an bɛ fɛn dɔ b'an bolo instrument dɔ b'an bolo n'an b'o wele ko baromètre o ye ka mɔgɔ minnu ye ko ɲuman kɛ jamana ye k'olu lawaleya ka sɔrɔ k'u la encourager donc n y'o fana coordinateur ye alhamdulilayi voilà donc entreprise fana bɛ n bolo mun bɛ denmisɛnninw minnu bɛ fɛ ka cakɛdaw dayɛlɛ u yɛrɛ ye k'u former k'u ka plan d'affaires kɛ ka se ka financement ɲini u ye n b'o fana o cakɛda bɛ n bolo voilà donc n ye école mɔgɔ fana ye n bɛ cours di université caman na fugulan caman b'i kun na dɛ ne balimakɛ i kelen bɛ se ka nin bɛɛ kɛ cogo jumɛn a dɔw tɛ kɛ ka jɛngɛ fiyewu non a tɛ kɛ ka jɛngɛ parce que passion de don a ka di n yɛrɛ ye ni ko ye kosɛbɛ ni fɛn n bɛ fɛn fɛn kɛ a ka di ni ko ye kosɛbɛ mais Mali fana gɛlɛya bɛ yen kojugu o de y'a to boloden a bɛ fɔ cogo di boloden kɔni kelen tɛ bɛrɛ ta mais mɔgɔ kelen fana tɛ se ka to sira kelen fɛ quoi parce que je pense que bibi na ni mɔgɔ bɛ se ka fɛn fɛn kɛ seko ni dɔnko la i kan k'o kɛ n b'i fo k'i waleɲuman dɔn kɔsa in na ye i bɛ nin kɛ san o san ka tasibila kɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ Mali la kuma caman mɔgɔw b'a fɔ mɔgɔw tɛ mɔgɔ ka waleɲuman dɔn fo n'u fatula tuma min na e kɔni ça fait plusieurs années maintenant ni ma fili a bɛ ɲini ka san 5 san 6 bɔ i cɛ sɛgɛlen don nin na k'a fɔ san o san i jɔ an k'an ja don an yɛrɛ la mɔgɔ minnu aw ka miiriya la k'u bɛ ka u jeniyɔrɔnin fi fasojɔ la aw b'a essayer ka tasibila kɛ ka jɔnjɔnin dɔ d'u ma a ɲinan ta la ne yɛrɛ garisɛgɛ yɛrɛ a liste kan donc nin baromètre hakilina jumɛn de aw bila la kuma i cɛ ka ɲininkali la komi yɛrɛ mi d'abord mi féliciter parce que i tɔgɔ kuma la i yɛrɛ i tɔgɔ bɔra mɔgɔ de wele k'a f'i ɲɛna ne tun tɛ ɲɔgɔn dɔn ça veut dire que i ka baara an bɛ mɔgɔ bɛ baara ɲuman kɛ an bɛ o tigi jateminɛ ka lisi bɔ k'i fo ka tila ka trophée d'i ma donc comme y'a fɔ i kun ɲinan t'a la i tɔgɔ b'a la i bɛ min fo la hakilina nana mun na ko mana tiɲɛ cogo cogo bamanan ko ten ɲuman b'a la anw ye tubabuw b'a fɔ nous on a décidé de voir le verre à moitié plein c'est-à-dire que ko mana ɲɛ cogo cogo tiɲɛ ɲuman b'a la minnu b'o ɲuman kɛ olu lakodɔn kana to fɔlɔ k'u ka ala k'u ka kalifa minɛ u la fɔlɔ k'a fɔ k'i bɛ taa ka to ka trophée ni fɛn donc nin de y'a to Mali ɲinan fɛnɛ 2020 an ye gɛlɛya caman sɔrɔ gɛlɛya coronavirus b'o la an ye gɛlɛya sɔrɔ CEDEAO y'an sanctionné mais mɔgɔw sɔrɔla ka jamana in layɛlɛ sanfɛ ka kumaw ta ka essayer ka espoir di mɔgɔ ma donc e yɛrɛ ka émission an y'a jateminɛ k'a fɔ vraiment il y a espoir caman di ye an balakaw y'u dɛmɛ kosɛbɛ ka u lakodɔn donc voilà maintenant an kɛlen ka liste bɔ an ye a kɛ par catégorie donc catégorie politique catégorie économique culturelle médiatique donc o de y'a to mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna si an y'olu ta ka olu lakodɔn quoi voilà mais an ɲɛ b'a la k'a fɔ a bannen yɛrɛ alhamdulilayi président de la transition ni ma fili fiye ale yɛrɛ sɛbɛnfura ci k'o féliciter ko vraiment ni hakilila ɲuman ye baromètre ni mun y'a ta ko joli n'a ye
bon ɲinata a nin ka filanan salon ta an y'a kɛ mais ɲinata de la an ko an ka fangaba di ɲinata ma salon de kun y'a siɲɛ fɔlɔ yan parce que je me rappelle k'a bɛ ɲininka kun bɛ kɛ yan de salon non salon an y'a daminɛ salon de salon mois de janvier an ye dɔ kɛ ɲinan fɛnɛ janvier an ye dɔ kɛ donc mais avant ça an yɛrɛ an bɛ cakɛda minnu bɛ baara cakɛda bɛ minnu yɛrɛ bolo san o san o san o kɔni san duuru ɲinan ye an bɛ entreprise ɲɛnama minnu bɛ yen jeunes kunna an bɛ prix d'olu ma ok d'accord donc ne bɛ ka ɲagami ok donc o fana initiative bɛ sen na ni baromètre tɛ kelen o bɛ ka préparer yɛrɛ o bɛ an bɛ préparer o bɛ kɛ mois de juin ni ala sɔnna ma ni ala sɔnna tɔgɔ ça c'est la nuit du jeune patron la nuit du jeune patron donc o ta ko journal de bɛna ta ok donc e yɛrɛ bɛ patronat jeunes kunna danfara jumɛn bɛ aw ni conseil national du patronat cɛ ou bien aw b'a kɔnɔ de voilà ni ye ɲininkali ɲɛnamaba ye et d'abord sisan an du bolo bɛ ɲɔgɔn bolo parce que gɛlɛya mun b'u kun anw de nana k'a fɔ ko an kɛra association fɔlɔ mun nana k'a fɔ k'a b'u dɛmɛ o kɛra anw ye donc an ye an ka fɛn di maintenant sinon an dun tun tɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo k'a fɔ ten nɔ aw dun kan ka se ɲɔgɔn ma voilà parce que mun don anw ta ye jusque san 40 donc n'i ye san 40 sɔrɔ i bɛ bɔ anw ka ka taa olu ta la ka taa olu ta la donc mɔgɔw kun ɲɛna ko fɔlɔ mɔgɔ y'a jateminɛ k'a fɔ i b'a fɔ concurrence de b'a ɲɔgɔn cɛ alors que anw yɛrɛ c'est la complémentarité voilà complémentarité de bɛ yen parce que an bɛ mɔgɔw labɛn pour que ka se ka don grand patronat la mais an bɛ hakili jagabɔ la sisan k'a fɔ komi entrepreneuriat jeune yɛrɛ bɛ ka lakodɔn kosɛbɛ a bɛ ka fanga sɔrɔ donc ni texte yɛlɛmana CNPM na parce que crise min bɛ ka kɛ u bɛ ka to fɛn caman u bɛ ka fɛn caman yɛlɛma parce que fɛn caman kun peut-être u kun ma lakodɔn kosɛbɛ donc jeune patronat bɛ na don CNPM yɛrɛ la ça c'est bien o de ka ɲi voilà ni ala sɔnna ka an bɛ don groupe félicitations o ka ɲi kosɛbɛ n'o kɛra maintenant en ce moment an bɛ se ka an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo comme ça tout ce qui est entrepreneur jeune an bɛ se k'o kuma fɔ quoi très bien et puis fana b'a to aw bɛ kɔgɔ dɔɔni dɔɔni et puis aw bɛ na baaradaw daminɛ parce que déjà olu bɛ niveau min fana na a ka d'an ye aw ka tɛmɛ olu la donc depuis aw fitini n'aw gɛrɛla ɲɔgɔn na affinité caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ donc vraiment an b'i fo k'i waleɲuman dɔn aw y'a faamuya k'a fɔ an bɛ musoya jɛmukan kɛnɛ kan bi an na sifinnakaw de bɛ ɲɔgɔn bolo ka kuma u ka jɔyɔrɔjɔ jamana taali ɲɛ u ka cɛsiri jamana ka ɲɛtaa la u ka musaka ɲini jamana ka ɲɛtaa la nka musaka min don ko fo olu ni tɔw ka tila n'an b'a fɔ a ma entrepreneuriat social ale kɔni ma dabɔ ne ka tɔnɔ ɲini n ka tɔnɔ ɲini n ka tɔnɔ ɲini n ka tɔnɔ sɔrɔ tɔw fana ka tɔnɔ sɔrɔ donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Ada Walagem ale bɛ studio kɔnɔ nin waati in na ani Chekuma Sumano ale fana bɛ studio kɔnɔ nin waati in na n'ale ye le patron des jeunes patrons donc denmisɛnnin waritigi ni denmisɛnnin kɛnyɛrɛ ye minnu bɛ patron n'u ka baarada b'u bolo ni mɔgɔ wɛrɛ b'u bolo baara la ale de fana olu bɛɛ ka ɲɛmaa ye bi i bɛ nin poste in na a mɛnna dɔɔnin dɛ parce que depuis 2017 ni ma fili awɔ donc vraiment halisa ala ka a kɛ hɛrɛ ye amina Ada an ka segin ka na an kumana le salon digital i bɛ ka baara min boloda nin ye pour que mars kalo la ni salon in tile fila baara a ka kɛ tasi bila ye halisa fɛn min y'an ka bɔlɔlɔ siraw ye ani an ka denmisɛnninw fana bɛ se ka don diɲɛ kura in kɔnɔ cogoya min na parce que an b'a dɔn Mali bɛ ɲini ka kɛ kɛrɛfɛden a ko la dɔɔni mɔgɔ minnu bɛ bɔlɔlɔ ko ninnu matarafa halisa a man ca donc i yalɔ cɛ e kun ye kalanso so kalan barisa an b'a dɔn k'a fɔ covid ko in ye dali kɛ école ko la kosɛbɛ mais a y'a sɔrɔ déjà gɛlɛya bɛ école ko la donc i ye nin initiative nin daminɛ ni Africa bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kalan bɛ kɛ denmisɛnninw kunna u b'u sigi jabaranin ɲɛfɛ telew ɲɛfɛ ka kalan daminɛ classe bɛɛ de don wa classe damadɔni de don 9e année classe de don pour l'instant 9e don parce que a bɛɛ fanga t'an na n'a fɔra ko i yɛrɛ ka entrepreneuriat social ta i ye jeune ye i yɛrɛ ka entreprise kunna a ma nɔgɔn i ma dɛmɛbaga sɔrɔ voilà donc o de kama an ye focus kɛ 9e année classe dɔrɔn an kun bɛ fɛ ka focus kɛ examen classe kan an y'a décidé ka daminɛ ni 9e année n'an ye une année k'o la k'o tagabolo jateminɛ an b'a lajɛ n'an bɛ se ka terminal fɛnɛ fara kan olu fɛnɛ dɛmɛ à distance ok donc ni 9e année kalan in bɛ kɛ dictée question ni biologie ni maths ni physique chimie a bɛɛ de b'a la wa ou bien a ye matière damadɔni de sugandi 9e année matière bɛɛ de bɛ bɔ ça c'est bien ça
ne ko ma deli ka benai ma benai abe bo Africa bla ala sport que ça vous ma dia télé là et puis on sigile le télé là la ku to fana parce que ave fo ne ma america ma fo potato couch parce que bibi na be funne no be sigile le télé là mais sport ya de mana to ka télé là ka fa on fara kande parce que mo ko ni na éducation physique no parce que si ça na nyeba la nga diabète ou na nga hypertension na nga stress ou abelebele ba sport que bali ay c'est vrai donc si ça non on va habiter mais Africa bla do nyumeni habiter mais Africa bla du lundi au samedi donc on chien nani du lundi au vendredi samedi abebo chien fla ok so mana on voulait faire là parce que dès que nous chama ça la samedi de 10h à 11h ensuite de 16h à 18h. Donc, il est manani ni bebo par jour voilà. Mais en même temps fana est-ce qu'il be ka cours fana bla bololo sans faire page awa cours ba nga page ka on cap ça parce que ni minimum ben télé so kana point net il bien inscrit kan et il bi ka information dou amba la parce que ambe information jatemne ni ga information correcte le no ambi to plateforme quand même ni information correcte l'inter voilà exactement donc tu as la possibilité de regarder les cours sur internet donc internet fana kan 9e année de rendez-vous 9e année de rendez-vous ambe pour à la carte no très bien donc ameta alisa en la bon on kan bol ka kila jinke ka fo ni minu ba feka nyinga litengu Cheikh Mar Soumano le patron des patrons ou bien quand il y a les tengu ada wala game ou bien ça keni watina 50 39 96 96 50 39 96 96 bataki sera plana au 70 30 60 30 70 30 60 30 bataki sera sabana au 60 82 29 29 60 82 29 29 chaque mois mais c'est kana ba sa mo mana wuli kuma go ba fo baratin vraiment emploi des jeunes ni Mali ça ne va pas donc kata école là donc te ka bara so et ka clan e jume ni ko ina kuma die ningal mamba di iba jatimne ka fo depuis 2002 dimsonu ka bara ko problème posé là parce que ana président do rebeni ala kaina la do été ale ya fo aso campagne en 2002 ka fo kona le nana ale bi chesili ki nyesha para donc aye chaketa do bla en place no APG bon APG be black mom na mo ko ma fa mais mo yana ko structure de plus pour nous mais mo ya atete ka bi en chama ya una stage la barre donc maintenant on a ligne bla o era chama bora la folo parce que APG ma bla cette époque chama problème de kela la temeni mais aya jatimne ka fo de 2002 à maintenant, Mali fait une crise chamandon parce qu'il y a eu coup d'état fladon et puis crise économique vous fait nanadon et chaque fois secteur privé des emplois créés en fonction publique emploi créé les matières. Et secteur privé mouvement emploi créé nous on fait un problème sur ça veut dire que chômage est du gain donc voilà au des problèmes maintenant nous faisons maintenant à barra il pour côté barra sur fin de mandat de budget timno là premièrement avec fou mako expérience tout la foro bon nous ferons mo yana ita famille parce que entreprise fait aller ba ka wordo mais aller be fait ka bota mum se barra là aller ba fogate mo de barra mum se barra là wala bota donc au problème b pour le faire une qualification arabie c'est que généralement en mes filière d'ok diplômé dans ma filière d'o là il va sortir demander entreprise donc là faut la chogamna secteur privé de recrutement bon secteur privé fait mo be expertise de là donc maintenant il y a du chamake ya type ne ka fo donc anga mo do be diplôme do bubulo a sur les cadres mais état ko ni engagement chamata parce que programme chamana mais ma sabana fo de sabana gelea ka changa sabana be da masoma no to da munu manga to da wala ni muso luta fena ka kila ko se no ale ko akli be sabana mina chama fana be no a diplôme bubulo a kalantu kungulo la bon on y qualification fo a diplôme bubulo a kalantu kungulo parce que les diplômes de mention bien les bacs à cours soutenus mais allez lui mention bien sur thèse mina c'est ça gagner voilà o qualification ko yo nya ni qualification e ba don bela bon fena au problème ka chao mais il faut que démissionner fana faut qu'on soma ako yo la parce que bibina mo ko be ka kalange nga diplôme be mbule kalanu nga ke nga donia be nkuna mais ali bange baka chama parce que ni ya nga covid na nga guerre vous ne font chara bange bako be ka ala femme na année blanche ke a femme na année blanche ke ko me année ma ke blanche ka ba e o ka examen ke sa de be ba fe de nga passer te ou bien de nga seben sordon mais kala min ka nga ke den kuna o
o kalante après an bɛ dimi tuguni ni burkinabé ni ivoirien ni sénégalais na ka baara ta an bɛ dimi k'a fɔ ko mali tɛ malien den an tɛ valeur de la ka sɔrɔ a se ko n'a dɔn ko tanga denmisɛnninw mais i ka kuma sɔn ji la ne yɛrɛ bɛ ne ye enseignant université la mais kuma damadɔ fɔ ni i mana don min na o don na ekɔlidenw bɛ content kosɛbɛ k'a fɔ ko ee kurute in bi kurute in bi bon n'i nana fɛnɛ u b'a fɔ u sulu ci k'a fɔ ko e monsieur nana donc déjà voilà donc o ye o bɛɛ k'a fɔ o ye attitude dɔ an kan k'o bɛɛ bila ne bɛ ekɔlidenw dɔw ɲininka kuma dɔ la n ko e ye livre joli kalan dɔw bɛ se 3e année universitaire u ma deli ka livre kelen kalan olu ta n'a ba Mamadu ye bile t'a la o dun e bɛ se ka cogo di komi a y'a fɔ ala y'a fɔ cogoya min na il faut que an ka auto formation fara an kan parce que n'i nana i b'a sɔrɔ e ni minnu bɛ compétition olu formela ka ɲɛ bon généralement bon sur l'emploi là c'est sans pitié on prend celui qui est le plus compétent exactement il était non donc ni i b'o faamuya kɔn da o y'a sɔrɔ souvent c'est un peu trop tard parce que e kan ka i former tuma min na e y'o kɛ i b'o ta en compte donc o y'a to bɛɛ kan ka conscience ta k'a fɔ n'i bɛ kalan na tuma min na o tuma de la i kan k'i ka baara préparer bon état bɛ se ka fɛn mun kɛ accompagnement mun kɛ c'est que orientation filière porteuse minnu bɛ yen par exemple dans 5 ans baara jumɛn bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ kɛ mun na kama ɲɛ b'a la Rwanda ni dugu tɔ bɛ ka kɛ cogoya min na an ka mɔgɔw former parce que coding bɛɛ bɛna taa internet ni bɔlɔlɔw de kan donc an y'i ta coding la bɛɛ bɛna taa usine jɔw ni transformation ou bien bi an y'a ye k'a fɔ e-learning école ko kɔni bɛɛ b'a dɔn ko école ko tɛna k'a cogoya ye tuguni donc an kan ka formation kɛ ka taa o sira de fɛ maintenant état bɛ ka fɛn dɔ kɛ o ye ka cakɛda entrepreneuriat promotion kɛ ça aussi o kan ka fo mais o fɛnɛ gɛlɛya dɔw b'o kɔnɔna la parce que généralement ni mɔgɔw bilala ka taa ko ka taa n'u ka projet financement tɛ yen ou bien marché tɛ yen nɔ donc jeunes bɛ se ka projet sɔrɔ mais financement tɛ hali sisan an bɔra débat dɔ la an kun b'o kuma de la k'a fɔ bi bi in na est ce que finalement état man ka jeune minnu bɛ entreprise créer a man ka marché la ye a bɛ se ka marché d'u ma cogo di parce que ni marché d'u ma je pense que Adam ne dira pas le contraire marché ko bi min na la ka gɛlɛn kosɛbɛ donc il faut que n'o gɛlɛyaw bɔra yen je pense que fɛn caman bɛ se ka nɔgɔya marché ka d'u ma en même temps fana u k'u bolo di ɲɔgɔn ma parce que ne bolo bi bi in na n'i y'a ye u ye mois ni CEDEAO ni Afrique yɛrɛ la zone de non frontière parce que Afrique bɛ ka taa marché libre de la donc n'i y'a ye Nigériens ni Sénégalais fana bɛ profiter a la munna Maliens fana tɛ profiter a la parce que Sénégalais b'u to Sénégal ka postuler an ka marché public la k'a sɔrɔ ka baara kɛ donc aw fana kan ka fara ɲɔgɔn kɔ aw bolo di ɲɔgɔn ma aw fana ka taa postuler u ka marché kan parce que a ka dɔgɔ minnu bɛ entreprise kelen ou bien fila dɔn minnu bɛ taa marché ta Afrique mais Mali la yan entreprise man ca donc je pense que kan ko fana initiative la je an bolo débat de la mo de tun débat de la sisan n y'o de fɔ n ko marché ko ka jateminɛ parce que généralement ne yɛrɛ an bɛ jeune caman minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ ko financement t'an bolo hali financement d'u ma kalo fila ni nana i b'a sɔrɔ u ma se ka baara daminɛ parce que marché t'u bolo donc an y'a jateminɛ k'a fɔ il faut changer le paradigme ka san ka marché ko de jateminɛ bon loi dɔ créera n'o bɛ ministère de l'investissement na n'a bɛ fɔ o ma ko loi sur les PME a kelen bɛ k'a fɔ ko marché au marché Mali la n'a tɛ tɛmɛ miliyɔn 50 kan Mali entreprise dɔrɔn de bɛ se ka postuler alhamdulilayi voilà il faut qu'on ka lakodɔn voilà information ka di mɔgɔw ka bɔ kalama parce que généralement anw yɛrɛ entrepreneur b'a fɔ k'a fɔ marché o état ne tɛ se k'a sɔrɔ parce que a bɛ sɔn ka di étranger mais alors que information dɔ bɛ yen k'a fɔ n'a tɛ miliyɔn 50 sanfɛ a bɛ di Maliens nationaux de ma donc aw fana bɛ yan nɔ aw fana ka bɔlɔlɔsiraw bɛ yen aw ka pagew bɛ yen nɔ aw fana bɛ se ka n'a ye nin mɛn dɔn marché ninnu mɛn aw fana bɛ se ka publier parce que journaux b'a publier wari de la mais aw b'a publier parce que aw ka vocation dɔ a ka d'aw ye fana aw tɔɲɔgɔnw ka bɔ a kalama ni mɔgɔ min b'a fɛ k'e yɛrɛ dɔn le patron des jeunes patrons i bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn bureau bɔ aw bolo wa ni denmisɛnnin minnu tulo bɛ an na ou bien somɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u b'a fɛ ka gɛrɛ aw la ka denmisɛnninw kalifa aw ma aw fana ka u former dɔɔni ka yɛlɛ aw bɛ sɔrɔ min bon déjà page Facebook b'an bolo o ye OGEP n'o tapé o b'a ye organisation des jeunes patrons OGEP o bɛ yen o ye Facebook ye site internet fana b'an bolo www.ogep.ml o b'an bolo bon an ka siège bɛ Falajɛ cité BMS la an bɛ yen nɔ bon nɛgɛjuru sira fana bɛ yen 66 75 16 61 ka dɔw ka jɛkulu in na wasa b'a la
Ça on veut dire. Ah mais parce que nous va faire de la mort à ta oui, ça c'est vrai. Bon, 66 75 16 61. Voilà. OK. Bon, maintenant ni be don fin. Ça tu es mon fo ibe watan sara. Oui, donc hein. Tu patron bon de. Ni ko ni watan sara ko le bi de ni ofiola. Donc oui, watan sara et puis kalo wa kele mesara donc ni mais aba fi ka besara no fait no wa mo fly. Nous solo donc maintenant bi do we ke membre. Bon, ça veut dire ça to wa kele ngele ko. Voilà, chaque 50 000 de besara chez. Oui, chaque kele ko pour d'entrée. Maintenant bureau B non, il y a 25 membres de bureau. Donc les présidents et vice-présidents ça va donner. Et je follow yana ngata yo janfono. Muso joli biga bi wala follow. Wallahi ne ka muso 40% de. OK, alhamdulillah. Mais vice-président balo ya be secrétaire. OK, alhamdulillah. Donc o ka dim ko la donc ça veut dire on va organisation betani. On est comment tiens. Mais muso be muso ide ni yayi ni ko me katanya muso de ba duguma muso de aba kala we. Ali meta débat o la na ba kala we muso. Donc il y a des types de barométrie mun kay. Go muso de commission d'organisation présentée. Donc pour ka fa en parler muso là. Et puis avec un forum là ben le mois de juin mu fina on fait président d'organisation on fait musodi donc vraiment il mu fo so bu ba ko sebe et muso munu do attribution mu pro be donc me ka mu to ko fa PTP de vale bolo yoro mano voilà abe abaka marché so voilà on est abe kele ka be ta marché donc vraiment puis abai c'est ka jeune do encadré et puis abe réseau de femmes chamana ça c'est bien il veut que contacter damanga ta muso jesse gele keneka muso mancha BTP là ça c'est bien ça vraiment abe never for not ko madame Traoré Chata d'Afrique. OK. Donc Ambe avait tout si c'est bonjour Tati Kumba, vraiment aujourd'hui je n'ai rien à dire. Vraiment merci Kabe invité au Bella Jelefo. Courage à vous. Amana bon en Kanumba Ambe Bella Jelefo Ambe 97.7 Radio Liberté Ambe Moussa Keneka bien chifina ka o de Nyombodo. Ambe kumana femi entrepreneuriat social et démission ka face au jobara ka wulika wari ni uyere katla ka nyini ulimana to yika donc afo ko diente le mbobay anka bishika ba kele dama ko fanga to fana wala sa barabara la fiya kana so ka se ka chagi aka yegwa fo bere ka doni so ambe Cheikh Mars Manona le patron des jeunes patrons amba fo ko sebe OJEP donc O comme olive, J comme joli, E comme entrepreneur et P comme patron. Donc www.ojp.ml. Donc comme Mali, au CJBBMS, la numéro est 66 75 16 61. 66 75 16 61 numéro de ma speka faran. Ni demseni jekulu ka fo ika entreprise daire. Ibi klena, ita de beta sara me fe kika na fara uluka. Nga wu sebe de la de ode akoko do sara I watani. Ni woni patron, woni patron woni me ora ira ka fo ku dane du yira lo ba do ka fo be se mama be watan do kola. Ika do ka fo yakli be milliard la de. Donc vraiment surtout chifi kunda watan belebele. Ah donc vraiment bon fo ko wala nyando. Il est ça jakte ka bo kalaba ase anga foli bi anta ka bo se bilingo anga foli be Daniel Traoré tabo bangon na bifo Ousmane Tangara manager ambifo kosebe kuna maseka nyobe ya fama amadi samaseko anga folibe efana ye kosebe Ousmane Traoré ambifo la Habib Dambele anga folibe ye Fatmata Zara Jara ambifana fo Elikeita anga folibe obera je patake sara uluda elendo ni mo komo ba feka nyini ngale tembu ada wala game walma Cheikh Mars Mano anga folibe obera je la seka ke 60 82 29 29 60 82 29 29 patake sara plana o 70 30 60 70 30 60 30 bataki sera savana au 50 39 96 96 ada ça va il voit qu'il a présent comment na memba il faut na tito ko sebe mais tanto ko sebe ah on est comme ça tito ko sebe ame mo min kala ma kama na benini ngabon o la ba be yele ma ke musi ka chobla 40 60 ga choga 40 bien ayanga do pour le côté appliquer non on est légaliste ame 30% du ma do 40 ga cha do 40 ga cha parce que tu so ko kana kuma do hein. Ça va? Tout va bien? Ça va. Ok, nta dona so ba feka nyinga lo temu Cheikh Mar là ou bien angatani babui. Ah on me fait ka revenu point ni fitini ndorone ka. Moi je pense que au Mali, on met souvent la charrue avant les bœufs. Et entrepreneuriat kuma be foanye kumba à partir de 25 ans, 26 ans, 26 ans, pour 30 ans. On va sur ici brintira. Mon ante cours d'entrepreneuriat donc
an ka école la depuis 9e année 10e année pour que denmisɛnninw ka kɔrɔbaya ni a hakili ye o ye de 1 donc o b'u mind former pour formater k'u bila kɔnɔna la donc o la bɛɛ b'a dɔn i tagabolo ye mun ye mais n'a fɔra k'i si sera 30 ans na de ko i bɛna boli i bɛna se 40 ans na wagati min na a ka gɛlɛn quoi donc ni u bɛ se ka o lutte fɛnɛ ta o ka se ka voter assemblée la togo sugu dɔw la o ka se ka bila en place ça serait très bien. D'accord. Donc mais élément de réponse d'ordre déjà Adam Nena bon déjà en kunye bara dɔ daminɛ Orange fɛ ka taa fo lycée la ani an bɛ to ka journée de sensibilisation kɛ terminalistes ka ɲɛfɔ na parce que l'université la bon après an y'a évaluation kɛ ka jateminɛ k'a fɔ an ye mun ye k'a fɔ c'est un peu trop tôt au niveau du lycée mais université la bi le module entrepreneurial bɛ enseigné fan bɛɛ ne yɛrɛ b'a enseigné école caman donc o bɛ kɛ yen nɔ depuis deuxième année troisième année c'est-à-dire que troisième année yɛrɛ la sisan nɔ mɔgɔw bɛ projet u b'u fara ɲɔgɔn kan projet de kɛ projet d'entreprise de kɛ o de bɛ k'u ka fɛn école caman na bɔ ne yɛrɛ bɛ o kɛ ça fait pratiquement 5 ans m'o kɛ ensuite au jet là parce que comme il y a fort ni il va n'y avoir quoi que puis à quel cas il y a mort là un forum de prévoir l'année passée là comme faut ma l'entrepreneuriat universitaire mais avec Covid on était obligé à suspendre mais un compétition entrepreneuriale entre les universités publiques et privées et puis avec une émission télé-réalité mais passé à Afrique à travers le rubrique coup de pouce dans l'émission Maxi Tour School de Balodi. Donc, université TAP, université Doulou, en université privée Doulou, en public Doulou. Et université publique, c'est beaucoup plus université que moi là, parce qu'il y a après la candidature de guerre. Donc, c'était 3 phases. Phase il faut que des questions posées confrontation sur les matières qu'on utilise en entrepreneuriat, marketing, communication, fiscalité, finance, parce que beaucoup de théories. Donc, questions de poser. Donc, ensuite, nous, vous voyez quoi projet là-dedans, car un jury Nieman. Pour un projet présenté. Mais le rôle du jury, c'était que quoi projet là, critiquer, qu'à solution fou, il n'a pas tant c'est donc, troisième phase, mais vous pouvez sur le canal, un investisseur ou un administration patron, ou nous projet présenté des ventes. Ah, ça c'est bien ça. Ça, c'est cette initiative qu'on avait prise. Mais malheureusement, avec le Covid là, on va faire un peu à Djora. Mais on a relancé, Inch'Allah. Donc, maintenant, nous avons incubation inquiète. Donc, on a troisième phase de là. Au troisième phase, on a un administration patron le 12 juin 2021. Donc, on a un forum cette forum a terminé post entrepreneuriat en milieu de post-crise et post-crise. Voilà, donc ça c'est déjà aux préparations de c'est bien parce que Nala Sonama. Parce que ni a Chine nous développer les lobbies, Japonais nous développer les lobbies. Japonais nous depuis à 8 ans, nous veut faire un manquer, les blausser à des cas directement. Nous faire un développement web depuis 8 ans au Bokan. Donc on veut 20 ans on va sur 12 ans d'expérience. Et ouais, c'est auquel on a docteur donc les débats de la santé voilà ko malila ko en formuler mais pour que les salariés mais mo ko be mo fena ko école formation chama bimbi ya ki bi entreprise dale munu be pharmacie ke munu be médecine ke munu be communication ke munu be droit ke parce que les droits ke avocat donc il va maintenant on a des techniques à même ingénieur ou BTP généralement techniquement ils sont bons mais entrepreneuriat ou tard donc parce que technique débat là donc aya fossé à l'université là par exemple faculté de médecine là en cours d'entrepreneuriat donc aya débat aya littérature mise en enseignement supérieur il faut que université privée toi parce que mais quand faut tu comme université publique doba qu'elle a donné les cours de l'université publique là mais université publique nous moko bala ko sabe no médecine ni pharmacie cours te non donc il faut qu'on intégrer oui au cas de faire la gestion ni ressources humaines c'est important le médecin ce n'est pas seulement appuyer quand tu gères ton entreprise tu gères ta clinique tu gères ton hôpital. Tout à fait. Non, c'est bien, mais il faut qu'on regarde aussi la notion des enfants depuis avant. Mais avec la mine c'est important parce que quand Adam a des brûlés, donc plus il va en mondial qu'à forme d'âme, plus chance il y a à quoi kanu à kata au bar là. Parce que ça, moi, nous devons essayer que Maloba soit sur don sur la coba sur deux et fou là, en combat qu'on est flanant les savanona. Donc on va gagner de mais il dégage depuis. Allez garder matière avec entrepreneur. Faire que vous dégagez là. En tout cas, le système donne une introduit pas techniquement mais lycée là, on y a mon qui est fait de ça parce que là en fait c'est comme
ni livre entrepreneur local, on est enseignant alors. Avec fois celui qui n'a pas pu vendre une aiguille ne pourra pas vendre un produit. Donc maintenant, en bout de demain, en bout de il fait où il est là, c'est qu'un produit fait quoi. Madame Sagou ni chemise ni faux. Mais la volonté on est bien qui d'aime qui ça sort donc. Au début qu'il y a au niveau du lycée. Mais sur comment c'est vrai. Et je pense que Mali est à problème dans l'université d'Obé, public d'Obé, ou quoi. Donc en gros qu'elle est ça. À court d'accueil non. Comme il y a faut tu as médecine ni là par exemple. Mais les mi fana famille ni fana ne ka confin jate et je pense que c'est important fana malika o yoro fana jate mine parce que kuma chama en fana te valeur de mola foni be sanfɛ kalan na docteur Sumano docteur Ala wala game no ma fa ka so anye bala mo do ye business ci ka da uma ute iwa sabani do mo kalane do ka business la do ne bodo fo kuma be ngoni arabu ba in bambolo ni jokara me bade in bambolo ni ko bo butiki bambolo ni maka bade in banga jamana na kuma ni kuma même ki to ka sanfɛ kala so ne ka case study do ibe se ka entrepreneuriat ba do wele ka en shin la wele kana ka une fanta jakte mana non fanta jara madame jakte ka bo joila kunu wele kana u ba yira bibi no ka entreprise bu bolo we milliards de compte là aka sera do nga école matin deuxième année mais u be bala min kon na u bo kala au doctorat no PhD au bu bolo bi mais malla ante valeur do la mais ni jamana wera do iba e ka fo nu be enseignement de dila université ou là parce que bibliothèque ou de donc je pense qu'on va commencer là en a donc à fort ni ala yang gasé ni chiaba dena a bena ka spécialité do c'est très important ali katibu ni imana est professeur si docteur en vétérinaire et tout mais meta flaque na ka bereni dota allez ba fina depuis ibeni bana ina to emi shila chugamina abese ka sifier depuis 3 mois 4 mois yani bana ka expérience vala et puis fana ni planti minumbero ni bese ka ni do ka tropo là parce que kisi mais amu ignorer quoi donc je pense que ça c'est vraiment triste beaucoup lu menyi nga se chama donc wati to mancha anda ese ka ngejo flat alors bon merci ndano on va dire c'est-à-dire que entrepreneur do be milliard de bateaux nena de la ka boro ka ko de makam de ka njuka mais milliard de bateaux banque là milliard de bateaux bibi na banque ba fa na université mo balo ke ale hôtel ni de ko mangu muna investi hôtel là parce que manga ko non parce que ale kale to aventure là ale ko shi kana mati donc expérience donc ale ma do hôtel ka nga mini ke anu ka nga donc Mali Digital Awards.com en bas ni bella de l'effet quoi tout au c'est ben wala mo kan que je sera 76 29 97 06 76 29 97 06 ou bien 84 35 50 07 en bas c'est qu'appelle Flafana Tani mo comme me fait tani ngali tengu ada bokum ou bien Chokma Sumano ou bien ko Aklinata di démission ka kenyere bara kenyere ne ala entrepreneuriat social ka do kenyere WhatsApp to fana ka se ka do so on fait 20 72 02 93 20 72 02 93 20 72 02 93 ambe folini kam na je bela jele ma bataki u chaira foka do ka chaira ndat na se ka do bela nga me folina se o bela jele ma 70 30 60 30 70 30 60 30 50 39 96 96 50 39 96 96 60 82 29 29 60 82 29 29 bon ni mo ko menu masse ka do nu ba fe ka ne ku welo bi se ka bataki fu bla kana parce que kuma do appel ou bébé weli li ka nyoko fe ati se ka do donc bi se ka bataki fu bla kana 70 30 60 30 70 30 60 30 ne ere bu weli chaque mariana nga appel so ni ba fe kinyi nga mina ni mo min koko chaque mariana ni mo mi yesigele be ba do ke fama de fantan de on koni tete ala wa be ka aba o yera ma ko kono ya no on te posi so akola e be mo so ka fola déjà dans mon amour on me femme mali femme faut qu'il aille Oka entreprise ni jekulu ni OGM organisation des jeunes patrons be Mali c'est national alhamdulillah maintenant par contre en activité femme avec Bamako pour on me réunion là et ngoko ko mona tita ke à délocaliser centre là ou bien nord là pour le moment oui pour le sécurité mais j'ai promis qu'à fort en mettant la dialogue donc il y a un forum chez moi les gens là peut-être mois d'avril ou mois de mai qu'on a là on va sonner à me son attaque ou dans ta moti on ta kata la dialogue donc non ça meta kata mo la kono parce que il y a des types nekafo to ko da genou fene ou be entrepreneur dans l'âme parce que l'agriculture bien sûr voilà
donc il faut intégrer ya fo chokamna administration manchai ya jate den apekamna ya so work babi hectare ake chama de bubulu tar chama mu sika so barani kulubro marawla de ulu mo généralement mo te intéressé la kono ga bin galike or mali yere dum économie sigle be agriculture donc wanyo amino akina jagabo donc ya ay mission en place peut-être dans 2 semaines de proposition que amala na beta sika so en fa ou bien Gao ou bien Tombouctou ou bien mopti ka solo que maintenant adal no be akana ke ba foko yere ma la fama de nkodo be kana ça veut dire na passé on a volé do be no so do de bo au gérer no entrepreneur rural donc les premiers rural so de bo au fin na aller dans plus ou moins le boulot façon capable aller be si ou des fait façon capable le si ou fait voilà donc aller be do do aller ni on a trop d'argent nous be no Miami si fait parce qu'à bas de la période ça c'est formidable on a ta fa ko opportunité ka di musuma parce que ni muso chesse la ka chala fait a dembe be chesse en fait donc ada kulu menyi nga se chama ta do na so wuri wuri ka da do bi bulu ou bien ni ba fe ka aklina do fo chaque mariera yeli jarani bi ko sebe parce que angani Mali Digital Awards initiative ama dans jeune doroma iba foko formation entrepreneur ou fene jatele no parce que investisseurs Dourou Bambolo sur l'Afrique du Sud, sur la Belgique, la France, le Congo, le Sénégal. Nous non seulement État rencontré, un jeune patron rencontré, qui a investi ou un projet là, qui a suivi pour nous faire voilà ça, c'est qu'à sora gagner en fait comme ça. Donc je pense que Nebenakla a contacté Tani Ali, Ani patron mon barakani et Dana Morodoni projet Sebe au Boubolo nous besegana, ambe rencontre B2B créé salon ina, c'est que besegana oni moron nous beignoyer. Exactement, c'est ça, un mot de nini quoi. Donc Mali besega Tanya Togomna, il y a photogomna. Et puis, il gestionner l'environnement, la dématérialisation des entreprises. Donc, vous avez déjà dématérialisé. Parce que quand atema ordinateur kan donc vraiment il se ka akina chama dumo fona be se ka entreprise ou digital et tubani on veut faire mais ba vérifier folo ni muso mo entreprise da muso mancha o de demi ou bien ko ka facture des milliards il va busulu kuba ah kana ke misulu yere donc concours do fene be monu ñu démarquer technologie domaine na entre février 2020 février 2021 anga city daele nenu ina fo sa ibe marketing digital la ibe taibi inscrit comité scientifique d'Obambolo au comité balèze qui a projet c'est quelque chose de bien est sur la durée il be il be la main et concours be que internet ou be voter à 40% un jury d'exception be non de 15 personnes ministère membre ani en yereka mo constitution constitué Léon dans le domaine du développement web des infrastructures réseau où nous bena voté à 60%. Ni inscription mais que salon digital wa bébé que salon digital www.malidigitalawards.com donc www.malidigitalawards awards.com donc award timinanja ba nyini abe Mali awards seben do Google kanaya seben abeta obla aba cliquer no maseka seben anglais la kanye donc en même temps Facebook fana kan radio 76 29 97 06 84 35 50 07 wati corona donc adambi faut que wala mando et en bas faut rendez-vous est 25 mars au 27 mars au CICB. Donc chaque mois kulun sera chama ika wole kanda ni ka wole kanda ba OK nabi fo kuma ika barala donc ika choix ama barometi m'a regretté parce que vraiment il be façon de bara de là donc le ka Mali mogo ni check baraki rana kadi ika en rapprocher kana ke iba fo mogo tamadobi munu menyondo utado aya ke Mali de kama adale no be fama kota la fanta kota la tusuba ki kono do tusuba ni ma mogo be information na numéro mu frabe woleli que kila munu mi kam ce qui placera et puis fena amina jagluba donc no be forma forum avec le 12-11 janvier juin 2021 Sheraton nani ala sona donc venez au fenambe akadi momi en tout cas qui entreprise il sait qu'à participer au fenana donc chifion ay continuer quand kuna wula ko bolo de nyoma donc bolo de nyoma folo ko ye aka association
des organisations des jeunes patrons à cause segere nga ka do ka fo wu sebe la demiseni min do te klongere o da to inscription watande watan man do al don ni ya laje ibe ke ibalma o chele be kili mana o chela ibe la ko do sigida ibe la ko do mali ko ibe la ko do iko ka surtout que organisation des jeunes patrons be ka do patronat national, la conseil national du patronat du Mali. Donc je crois que ni Kumanyuman Baye, ni Akilanyuman Baye. 66 75 16 51 66 75 16 51 walisa kaseka kuna foni jonjon so Chekma Soumanu ani adjanyogon bela jele organisation des jeunes patrons. Donc on va faut que vraiment au bela jele niche alisa alaka malitanye alaka to angatu chesirila alaka fembo ona mi ko mi ngafsana yin karamko do ba fo beletu kado karamko isa tawre ko ngana to ka fo mi ngafsanya anani membe se ka fo mi ngafsana ni anan hinebe mina ko ni ko ala ka fembila mi ngafsaye ko 2000 ba bolo e akafsana ko hinebe dola o be nyubila do donc vraiment ala ka fembo na minu ngafanga temanga minu ngafsana ni ngantimbe minu na jamana timbe minu na e demisenu fana ala sa ko continue ko bolo di nyoma bange baka wamse ka fo ngala alhamdulillah kuma chamana e demisenu do yete mi bawni e shishiba mi uni fa ona ba bi sochie nga fosi matien ka Cheikh Mars manu to ngada wala gem to ka Fatimata bubu ko ita to no ka Ibrahima jigine anga ma wolele umbi ambu fo no nyoko na chama ne be mali kono bi donc vraiment demisenu ko alesa ko ni faso jo ani faso bara mino fana tayana ni mission damne ni mi parce que amba do bi fana nga shifim belebele do fana bina no yele sa maiga amba dali fana ku chesele do kosabe jamana kanuna amba fo ko alaka barabara dali no yayi e abange baka membe ke ngene na nga premier ministre ko no ibube maiga yi ko alaka son libani ala kan be siveri proche ame muso chesele kenesi ani Adam Diko de be kenyo kombulu mamba fo be salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.